Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka an filɛ ani aw minnu bɛ ka lamɛn nin waati in na a b'a dɔn k'a fɔ jɛmukan min ye jama ko de ye a daminɛ waati o kɔni taara kosɛbɛ min ye waati ye o taara nka den min bɛ a tabaga de bolo a b'a dɔn k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna la sisan gɛlɛya min b'an kan ni maa bɛ se k'o fɔ o ye kuranko gɛlɛya ye kuranko gɛlɛya kɛra sababu ye ka jɛmukan in ka a bɔ ayiwa a daminɛ waati la fo ka na se nin waati in ma fo ka na se sisan ma kuran kun kelen bɛ k'an janfa o kumana an b'o boliboliw de la nka ni ala sɔnna an tɛna fɔ an jigi kɔ jɛmukan an n'a daminɛ min ye baabu ye bi an tɛna ayiwa min bɛ tali kɛ kuma min kan o de ye k'a fɔ ayiwa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mali kɔnɔ bi bi na ayiwa baabu ye min ye ni bɛɛ lajɛlen hakili b'o la o ye k'a fɔ an ka sariyatigiw ye olu bɛ wulikajɔ la ayiwa walasa min ye dubagajuguw ye ani maa minnu bɛ yen n'u bolo bɛ se foroba nafolo ma ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ nin EDM kelen in ayiwa wulikajɔ de bɛ o ko fana na ayiwa min ye sariya tigilamaw ye ani furanjɛla fanga a ko bɛna kɛ cogo di an ye wele bila maa minnu bɛ yen ni u bɛn'u da don baabu in na jama ko di ayiwa maa fɔlɔ o ye Mariam Jama Sanogo ye ale ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye min bɛ ayiwa yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ o k'a ma ko communauté de pratique en matière de lutte contre la corruption Mariam i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an ka maa welelen filanan o ye Mukutari Si ye ale ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye n'u k'a ma ko mouvement génération engagée ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔna la yan an ka maa welelen sabanan o ye Usumani Kulubali ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don ninnu bɛɛ lajɛlen b'an ka kɛnɛ kɔnɔ o kumana an balimaw jama ko di bi juma janvier kalo tile 26 nin y'an sigilen a kɛnɛ kan an bɛ foli di an ka maa welelenw ma joona an bɛ sɔrɔ ka don joona baabu kɔnɔna la Usumani i ni so i bisimila. Jalo nba foli b'i yɛrɛ ye diyara n ye ka fara i baraɲɔgɔn bɛɛ kan n baro kɛ ɲɔgɔn yɛrɛ foli ala ye baro ɲuman sigi ala k'a ɲuman wuli amina amin an b'i fo Mukutari Si i ni so i bisimila ka kɛnɛ kɔnɔ. Jalo foli b'i ye ka i ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen maliyɛnden bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ala ka kuma ɲuman bɔ an da jamanajɔ kuma ala k'o bɔ an da. amina Mariam Jama Sanogo i bisimila ka kɛnɛ kɔnɔ. Nse Jalo n su n ka foli bɛ Joliba TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye sisan n ka foli bɛ communauté de pratique en matière de la lutte contre la corruption olu o jɛkulu tɔndenw n ka foli b'u bɛɛ ye n ka foli bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye hali aw Joliba TV baarakɛlaw n ka foli b'aw ye a y'an wele a diyara n ye a bɛnna o diyara an yɛrɛ o bɛnna ma ayiwa jɛmukan kɔni an b'a dɔn k'a fɔ a ma daminɛ a daminɛ waati la nka an b'a lajɛ ayiwa waati min majɛ kɛ n'an sera k'o sɔrɔ ka fara a kan walasa hakililaw ka se ka sɔrɔ ka se ka baabu daminɛ Mukutari Si n bɛ taa e fan fɛ ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye an ka jamana kiiritigilamaw ye ayiwa wulikajɔ kɔni bɛ sen na bi kosɛbɛ maa minɛ o maa minɛ o bɛ sen na ayiwa yuruguyurugu kɛlɛli a bɛɛ lajɛlen bɛ taa o de da fɛ ayiwa ɲininkali fɔlɔ ye min ye nin hakilila ni waleya minnu bɛ sen na sisan e kɛlen bɛ k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ fɔlɔ. Bon vraiment i y'a fɔ cogo min wulikajɔ kɛlen bɛ kosɛbɛ ka taa dunkojugu ma mɔgɔ caman welela mɔgɔ caman minɛna an bɛɛ b'a dɔn bi an bɛɛ bɛ degun min na jamana kɔnɔ o ye bita ye an bɛ bita kalama o ye kuranko ye kuranko in a kɔlɔlɔ bonyana donc ɲɛmɔgɔw ye initiative dɔw ta mun ye ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ye yuruguyurugu u hakili la mɔgɔ min ye yuruguyurugu ni dunkojugu kɛ kuranko la an ka jamana kɔnɔ donc olu de wulilen don bi ka jɔ ka ɲɛsin o tigiw ma ka essayer ka kiiri tigɛ bon an hakilila ye mun ye a ko la o baara in ka ɲi ka da kan parce que jamana ta maliyɛndenw ta n'i sera a ma i kan ka kiiri donc i ka minɛ i ka ɲininka i jɔyɔrɔ ye mun ye a baara kɔnɔna la est-ce que i kan ka mun kɛ i m'a kɛ est-ce que i ka baara b'a permettre i ka mun kɛ est-ce que i y'o kɛ donc n'i nɔ minɛna mun na vraiment i ka kan sariya ka se ka boli i kan i ka faute ye mun ye o ka se ka établi maintenant an bɛ mun fɔ ka se ka wuli ka mɔgɔw minɛ o kɔni o ka ɲi mais an bɛ dugu mun kɔnɔ an bɛ démocratie de la an kɔni bolo n'i ye mɔgɔ minɛni dɔrɔn t'a bɔ i kan k'a tigi kiiri parce que an bɛ ka ɲinɛ mun kɔ ni minɛni fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin ye a si ma kiiri fɔlɔ u minɛnen don
tubabu b'a fɔ min ma ko présomption d'innocence o bɛ boli u kan ni c'est-à-dire u b'o bénéficier mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'u jalaki don fɔlɔ siga de kɛlen b'u la donc affaire de daminɛ ye nin ye donc an tɛ se k'a fɔ ko kiiri bɛ yen ou bien kiiri kɛra parce que anw hakili la a ma se o niveau la fɔlɔ mɔgɔw kɔni minɛnen don dɔw ɲininkara dɔw labilala dɔw minɛna maintenant an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a ko teliya parce que an ka kiiri fana fiɲɛ dɔ y'o ye mɔgɔw bɛ mɛn minɛni kojugu ka sɔrɔ u ka kiiri ma tigɛ donc vraiment an mago bɛ mun na bi ka se ka dɔn jɔn ni jɔyɔrɔ ye mun ye an ka degun kɔnɔna la dunko juguya in a tɛ kuranko in dɔrɔn na o n'i y'a ye a sera bi ma an bɛna an da se o fana olu ma ka se ɲɛfɛ ayiwa Mariam aw minnu bɛ yen ni aw bɛ jɛkulu kunna ayiwa sigilen bɛ ka yurukuyuruku de kɛlɛ communauté de pratique en matière de lutte contre la corruption ayiwa aw kɔni da ka ɲi na kosɛbɛ bi wulikajɔ minnu bɛ senna sariya tigilamaw fɛ ayiwa nin ko in aw y'a sɛgɛsɛgɛ wa a b'aw bolo da jumɛn na a ka jɛkulu kɛlen bɛ k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ anw fɛ wulikajɔ in baara dɔ de suite don n'a y'an ka jamana in ta k'a lajɛ a ka di n ye ka kuma in daminɛ depuis 2012 la an plongelen crise kɔnɔ 2012 a nana ni basigibaliya ye kosɛbɛ kosɛbɛ o basigibaliya kɔnɔna na an ye acteur kuraw ye n'an b'a fɔ olu ma terroriste ni groupe armé o kɛra 2012 donc an bɔra 2012 la o nana an nana 2015 la ka na accord d'Alger accord pour la paix accord du processus d'Alger accord d'Alger pour la paix et la réconciliation nationale issu du processus d'Alger ale tɛ yen tuguni an nan'o signé an nana an yɛrɛ sɔrɔ 2020 na 2020 de kɔnɔna na jamanadenw ka tension cayara jamana kɔnɔ tension politique tension sociale bɛɛ wulila ka dunko juguya kumaw fɔ ka kuma caman caman fɔ fo nana ni fanga dafirili ye donc autorité transitoire nana olu nana baara daminɛ donc kuma lasurunya la 2022 kɔnɔna na autorité kuraw fɛnɛ olu ye transition suite de don mais avec une nouvelle autorité mɔgɔ kuraw de nana donc olu ye baara sigi dɔw kɛ n'o ye action gouvernementale ye février 2022 yɛrɛ donc février 2022 kɔnɔna na action gouvernementale révisera adoptera CNT fɛ donc a bakuruba a kuma koloma yɔrɔ ye de ko ka mara kɛko ɲuman ko o tɔpɔtɔ donc a axe 4 o ka baara sigilen do yɛrɛ yuruku kɛlɛli yɛrɛ de kama sariya tasira fɛ donc baara in de bɛ ka continuer o cogo la parce que autorité de transition y'a jateminɛ k'a fɔ ko yuruku nɔba bɛ an ka jamana basigibaliya la ana an ka jamana insécurité ko la donc ko fo a kuma de ka fɔ ɲangini ka k'a la surtout n'an y'a cause ta n'an yuruku cause ta k'a lajɛ impunité n'o ye ɲanginibaliya ye o y'a cause belebele dɔ ye tuma bɛ an b'o kuma fɔ an ka lajɛw kɔnɔna na donc autorité transition y'a ta k'a lajɛ ko il faut que impunité in ka kɛ sɛbɛ donc interpellation daminɛna ani emprisonnement depuis 2022 donc mɔgɔw dɔw emprisonné la jugement dɔw kɛra cour d'assises spéciale kɛra ka mɔgɔw a labanna condamnation la donc ɲinan tuguni an y'a ye ala ma mɛn ni tile filani yɛrɛ la mɔgɔ dɔw interpellé la mandat de dépôt dara dɔw kan donc bɛɛ y'o actualité su jamana kɔnɔ yan ni nɔ mais c'est vrai que mɔgɔw interpellé la mɔgɔw emprisonné la a kɔni ka fisa sisan nɔ sariya k'a ka baara kɛ pôle national économique et financier bɛ yen nɔ o sigida sen kan o substituera pôle économique pôle national économique et financier o de ye bilala pôle économique et financier nɔ la ale tun bɛ an ka Bamako ni Mopti ni Kayi donc o bilalo nɔ la sisan o de bɛ kiiri yuruku kiiri tigɛli la nka
mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔ n'olu ye an bɛ se k'a fɔ minnu ye mɔgɔ minnu ye autorité minnu ye place baw occupé b'a fɔ ministres olu ka dossier bɛ taga section des comptes de la Cour suprême la voilà donc olu de wulikajɔ kɛlen dɔ sisan nɔ ka mɔgɔ dɔw minɛ maintenant minɛni kɛra il faut que minɛni ka abouti de a ka abouti c'est-à-dire minnu minɛna u ka bila u ka hakɛw kɔnɔ u ka juger n'u nɔ b'a la u nɔ ka minɛ n'u nɔ t'a la u ka relaxer donc an b'a fɔ cogo min na il faut k'u ka juger dans un délai raisonnable parce que mɔgɔ bɛ sariyatigiw yɛrɛ bɛ mun fɔ ko le temps des juges n'est pas le temps des citoyens aw ka laɲini u ka juger sisan bon sisan ani u minɛnen u ka jugement ka kɛ sariyatigiw b'a fɔ ko olu ka waati ani anw ka laɲini ka waati ko waati kelen tɛ baara bɛ taa dɔɔni olu ta ye sɛgɛsɛgɛli ye u b'o baara la sabu dɔw yɛrɛ minɛna a mɛnna u bɛ mandat de dépôt la a bɛ san kelen bɔ u b'a la ko ka jugement ka kɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka hali sariya tigilamɔgɔw jalaki o yɔrɔw la est ce que sariyatigiw fana lala maa t'a dɔn u yɛrɛ de ka baara taabolo ye o ye wa ou bien jamanadenw e bolo halisa u tɛ k'u kan k'u ka baara kɛ ka se a dan na de. C'est vrai sariyatigiw b'o fɔ kuma ye tiɲɛ ye nka fɛnɛ sariyatigiw fɛnɛ bɛ ko dɔ kalama ni mɔgɔ minɛna a kan ka juger dans un délai raisonnable o kuma in fɛnɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na mais an bɛ se k'a danŋɛnɛya ka fɔ o baara dɔ sigira sen kan ni pôle national économique et financier parce que mɔgɔw de bilala yen nɔ professionnels de experts u ka baara bɛnnen b'o dɔrɔn de ma donc n'an ye an kan ka pôle national économique et financier nɔ ye kiri ninnu teliyali kan ka k'a nɔ dɔ ye parce que a sigikun dɔ ye o ye. D'accord o faamuna Usman aw ye lakɔli karamɔgɔ ye an b'a dɔn k'a fɔ a fana bɛ ɲininiw kɛ bi bi in na wulikajɔ min kɔni kɛlen bɛ jamana kɔnɔ maa caman yɛrɛ sirannen bɛ k'a fɔ hali kuma ka gɛlɛ walima ko i bolo ka don foroba nafolo la bi sariyatigiw ɲɛda kura de yiralen bɛ i y'a faamu cogo di. Ne bɛ se k'a fɔ nin tɛ ɲɛda kura ye nin ye deliko de ye ni a sera ka kuncɛ ka fori ka mɔgɔ minɛlenw k'u kitilen ka jalakitigi jalaki ka jotigi jo o la o de ye ɲɛda kura ye n'o tɛ furancɛla fanga kelen daminɛ ni sisan cɛ mɔgɔbaw minɛna o mɔgɔbaw minnu minɛ ko fɔlɔ tɛ nin ye dɔw minɛna minnu kabi fanga kɔrɔ de tilela o minɛna ni ye Bakari ye ka Adama Sangare layɛ o tun ye fanga kɔrɔ ka ko de ye u bila la dossier bɛ kabi fanga kɔrɔ waati yɛrɛ furancɛla fanga in daminɛnen u tilala ka minɛ kuma dɔ la u tilala ka bila tuguni o kɔfɛ u tilala ka minɛ o tuma ni mɔgɔ minnu minɛna sisan mɔgɔbaw minɛli jamana kɔnɔ o ye deliko de ye nka jamanadenw tɛ min ye kosɛbɛ o de ye k'a fɔ u filɛ nin u kiri la a fɔra ko nin nɔ tun b'a la a ye nin lasegin jamana a wari laseginna jamana ma wala nin nɔ tun t'a la lajɛyara a ko bɛ bila ten o tuma n'o de kɛra sisan o de ye ɲɛdakura ye n'o tɛ sisan ta in ko kura tɛ a ko bɛ ten mɔgɔw caman y'a jira k'a fɔ ni famana ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a da don min na o ye énergie ko ye minisiri kuturu min n'ale yɛrɛ bɔra minisiriya la mais a welela a bɛ kaso la nin waati in na ka taa se directeur ɲɛmɔgɔw caman ma jamanadenw caman y'a jira k'a fɔ ko sariya famana ka nin baara ninnu kɛ o kumana nin ye Mariam y'a fɔ cogo min na yuruguyurugu kɛlɛli min n'a kuma fɔra axe 4 la n'o ye jamana maracogo gouvernance ye nin y'o baaraw de daminɛ tɔ ye wa i ka jate la wa. Ne nin kɛra daminɛtɔ ye o ye kunnafoni duman ye ala ka ko ye n'o tɛ ni min ko nin famana ka kɛ i b'a sɔrɔ o ye jateminɛ cogo ye bɛɛ ka jateminɛ tɛ kelen n'o tɛ ne ye minnu tɔgɔ fɔ ye sisan olu tɛ mɔgɔ dennu ye jamana yɛrɛ kunnasigiden fɔlɔ kɔrɔ dɔ n'o ye premier ministre kɔrɔ dɔ ye n'o minɛna furancɛ fanga in la mɔgɔ yɛrɛ tun bolo ko min tɛ se ka minɛ o ni dɔ minɛna an y'a mɛn k'a kitiw kan ka kɛ yanni kalo 6 cɛ pankulu sanko min kɛra fanga kɔrɔ tile n'o ye avion sanko ye ani kɛlɛminɛnw an y'a mɛn cogo min na ko a lasew kɛra kunnafoni sira dɔw fɛ ko yanni kalo 6 cɛ ko a kitiw bɛna segin n'o kɛra o ka ɲi n'o tɛ olu fana minisiri kɔrɔw ye o min yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ k'a ka kiri
ani min yɛrɛ minɛna fo dɔ bila o fana bɛɛ tun ye kabi fangakɔrɔ ka ko ye Mamadu Kamara o tɛ fangakɔrɔ ka ko de ya o fɛ Bakari Togolaw ni Adama ka ko bila a y'a sɔrɔ Maliki Yatuma Maliki Kulubali ale tun ye Kiti kunnasigiden ministre de la justice min yɛrɛ bɛ jɔrɔ o la bi ale de tun ye nɔminɛlikɛla ye a don n'o ye Kasoge o bɛ minɛ don min Mamadu o ma bila fɔlɔ wa nka a tɔ kelen min tun ye fangakɔrɔ kelen ye min da tun b'a ko kelen in na ye a Pankulu Sanko wala Kɛlɛminɛn Sanko ale ka baara tun bɛnnen bɛ jamana nafoloko n'a sɔrɔko ma an balaka don ale minɛlen t'a a hukumu kɔnɔ ye ale a fɔra ko walasa ale ka bila ko f'a ka min sara ale ma jɛn o sarali ye o tuma olu bɛɛ tun ye mɔgɔkolo girinw de ye wa kabi fangakɔrɔ tile de o kow tun wulila dɔw bɔr'u jɔyɔrɔ la ka da o ko de kan nka fangakɔrɔ tun ma se ka o kiti nka fangakɔrɔ yɛrɛ nana se tuma dɔ ma a ka fanga dakun filanan jamadenw nana wuli o wulikajɔ kɛra 2019 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kungodibi tile 5 n'o ye 5 avril ye o wolola marabulon falenni na n'o ye gouvernement yɛlɛmali ye a ma kɛ ten wa o kɛlen o y'a to mɔgɔkɔrɔw nana o mɔgɔkɔrɔw nalen olu fana ye ko dɔw kɛ o de wolola ninnu minɛli la o waati tun b'a jira ko sariya bɛ wulikajɔ min na sa sariya tun tɛ o si wulikajɔ la o fangakɔrɔ waati sabu i ka misali caman bɛ ka taa fangakɔrɔ u minɛna nka a ma se nin hakɛ ma n bɛ k'a fɔ min bɛ ka kɛ sisan nin ye kɔrɔlenko de ye fangakɔrɔ fana ye nin ɲɔgɔn kɛ ka mɔgɔw minɛ mɔgɔw nisɔndiyara u ma bila wa ni fanga kelen tila k'u minɛ ka tila k'u bila o Adama Sangare tɔgɔfɔli in ye walasa mɔgɔw k'a faamuya o tun tɛ fangakɔrɔ ko ye wa fanga kelen tila a minɛna o a tila ka bila yɔrɔ a tila ka minɛ tuguni de Bakari Togola fanga kelen de ye kiti kɛ ka kiiritigɛlaw ye a labila fo ka jo d'a ma fanga y'a jira ko a ma jɛn n'a ye k'a kɛcogo ma ɲa an tila Tilenbaya kunnasigiden ministre de la justice o yɛrɛ de bɔra ko fili yera baara la a ma kɛ wa nka ko mɛnna sen na fo mɔgɔw tun ɲinɛna kɔ kɔfɛ a ka sɔrɔ ka minɛ tuguni i y'a ye i ye minnu fɔ sa i n'a fɔ gɛlɛya min bɛ sisan o ye ntigiko ye n'o ye kuranko ye o bɛ ka mɔgɔw ɲɛkɔrɔ se ni o mɔgɔw sera ka minɛ n'a ma kɛ kɔrɔlen ye n'a ko sera f'a dan na a bɛ faamu. D'accord Mukutari Si minɛni bɛ sen na i ka jate la Mali sera k'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna la cogo di ka yuruguyurugu kɛ jamana yɛrɛ sanfɛla la minisiriw tɔgɔ bɛ ka fɔ jamana sera k'a yɛrɛ sɔrɔ nin cogoya la cogo di ani minɛni bɛ sen na minɛni ye fura ye wa Mukutari i ka jate la. Bon ne kɔni hakili la minɛni tɛ fura ye minɛni pour moi mun ye fura yɛrɛ o ye kiti de ye kiti ka se ka kɛ k'a jira parce que adamaden fɛn fɛn bɛɛ ka kan ni kiri ye n'i minɛna i kan ka kiri k'a fɔ ko i nɔ b'a la ou bien i nɔ t'a la nin tɛ ko kura ye n balimakɛ y'a fɔ cogo min an y'a ye siɲɛ caman mɔgɔw bɛ minɛ a bɛ bɔ journaux la a bɛ fɔ réseau kan mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ nisɔndiya n'o ye o ye caman ka kɛlɛ bannen ye k'a fɔ dɔrɔn ko karisa minɛna ale bolo o y'a bannen ye o ye ko yɛrɛ bɛɛ bannen ye fo baaraw de ka kɛ u tigiw ka se ka kiri dans les temps pour qu'an k'a dɔn est-ce que a nɔ b'a la est-ce que a nɔ t'a la parce que problème kelen fana bɛ yen fo k'an ko fɔ yuruguyurugu kɛlɛli bɛ gɛlɛya parce que a situation ka ca an bɛ jamana min kɔnɔ bi yuruguyurugu ka ca a bɛ baarakɛyɔrɔ caman na a bɛ cakɛda caman de la donc pour que a bɛɛ ka se ka gérer kiri yɔrɔ dɔ kan ka k'an bolo ou juges ka kɛ yen u ka se ka dossiers traiter joona mais n'i y'a jateminɛ kiiritigɛlaw ka dɔgɔn jamanadenw ma donc o de la u bɛ recrutement caman kɛ o temps k'u ka former ka déployer e ka jate la o de bɛ ka ko in o b'a sumayali kunna wa o bɛ ka sumaya parce que i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ la sisan dossier bɛ caya kiiritigɛla kelen ma a kan ka baara kɛ ka dossier instruit k'a rapport kɛ k'a bila donc i bɛ taa sɔrɔ dossier ka ca mɔgɔ kelen i bɛ taa sɔrɔ dossier 10 bɛ n'a fɛ yen par jour a kan ka dɔ déférer a kan ka dɔ garder a kan ka donc a ma nɔgɔn c'est pas facile donc olu ka baara kɛcogo la c'est vrai u ka baaraw ka gɛlɛn i tɛ se ka kiiri tigɛ i kunfɛ ten f'i ka baara caman jateminɛ ka misaliya dɔw ɲini ka fɛn dɔw ɲini mɔgɔ contre la pour que i ka se k'u nɔ minɛ
bon n'o mɔgɔ tɛ jalaki tɛ voilà mɔgɔ tɛ jalaki kun fɛ donc n'a sɔrɔ kiiritigɛlaw ka dɔgɔn jamana kɔnɔdenw ma fɛɛrɛ de ka kɛ o fana la u kana ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ maintenant vraiment pour que an sera nin situation yɛrɛ la parce que an b'a fɔ an kɔnɔ yuruguyurugu a man ɲi an si man k'a kɛ mais an yɛrɛ de b'a encourager c'est à dire que an yɛrɛ de bɛ sɔn a ma ou bien an yɛrɛ de bɛ ban ka a situation dénoncer i bɛ taa sɔrɔ cas dɔw yɛrɛ la an yɛrɛ de b'a entraîner parce que an yɛrɛ de bɛ sɔn a bɛ fɔ sisan i kana sɔn yuruguyurugu ma an bɛ bɔ yan sisan situation dɔ bɛ kɛ pour que ne mago ka dilan ne bɛ taa don yuruguyurugu la parce que n'i y'a mɛn yuruguyurugu mɔgɔ kelen tɛ o. est-ce que o ma kɛ maliyɛnw yɛrɛ taabolo ye fan bɛɛ dugu ma fo sanfɛ o de la n bɛ k'a fɔ n'o kɛn bɛ fɛn gɛlɛyali a kɛlɛli gɛlɛyali kun ye wa. voilà a kɛlɛli bɛ nɔgɔya n'a sɔrɔ anw yɛrɛ y'a faamu ko an yɛrɛ nɔ b'a la an kana sigi dɔrɔn k'a fɔ ko non sariyatigiw tɛ k'u ka baara kɛ zon ka ca jamana kɔnɔ donc ni anw yɛrɛ m'an yɛrɛ interroger k'a fɔ ko anw yɛrɛ nɔ ye mun ye a ko la fiɲɛ minnu bɛ anw yɛrɛ fan fɛ an k'o dɔn ni anw yɛrɛ y'a situation minnu ye n'an b'a dɔn a man ɲi ka dɔn k'a man ɲi ka ban ka don a la ni anw yɛrɛ sɔnn'o ma sisan caman bɛ bɔ a la ni anw yɛrɛ tora k'a fɔ sisan bon karisa n y'a ye i bɛ ka nin kɛ n'i ma sabali n bɛ t'i lase n bɛ taa a kuma fɔ sariyatigiw ye a tigi b'a dabila mais ni anw yɛrɛ au lieu que k'o kɛ an yɛrɛ bɛ don a la parce que an si tɛ fɛ an mago ka sa bɛɛ bɛ fɛ i mago ka dilan hali n'a sɔrɔ yuruguyurugu bɛ kɛ i mago ka dilan n bɛ misaliya kelen d'i ma e bɛ taa i ka papier ɲini sisan a kɛra commissariat dɔ ye o a kɛra tribunal dɔ ye a bɛ f'i ye k'a da ye nin 200 ye alors que a dɔnnen don k'a da ye 100 de ye mais pour que e mago ka dilan e bɛ sɔn ka 200 sara parce que e peresselen don e tɛ fɛ i mago ka sa donc n'i y'o kɛ mɔgɔ min b'o o proposer ye o tigi tɛna ban k'a fɔ ko 200 o ni e banna ni e b'a dɔn ko 100 de don ni e banna k'a fɔ ko non 200 tɛ 100 de don sariya de y'a fɔ ou bien nin de y'a fɔ n'u ma sɔn k'a d'i ma diɲɛ bɛɛ ye vidéoman ye diɲɛ falen don vidéoman na i bɛ réseau tigi dɔ wele ou bien vidéoman tigi dɔ wele k'i jɔ a commissariat da la k'a yira diɲɛ bɛɛ k'a mɛn k'a fɔ ko yan a fɔra ko nin fɛn ye 100 de ye mais a bɛ ka di 200 de n'a o kɛra siɲɛ 1 siɲɛ 2 a yɔrɔ in na ni ɲɛmɔgɔw bɔra a kalama a bɛ dabila bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ dabila donc o de la ne b'a fɔ an yɛrɛ nɔyɔrɔ b'a la f'an k'o dɔn mun ye jamana ta ye an k'o to yen mɔgɔ i bɛ se ka wari ɲini i bɛ se ka wari sɔrɔ ka sɔrɔ i ma maga jamana ta la ka sɔrɔ i ma maga jamana kɔnɔdenw ta la i bɛ baara mun na i saralen don a baara la donc an ka bɛrɛ bɛn an ka sɔrɔ ma pour que nin ko ninnu caman ka éviter parce que n'i y'a jateminɛ faama caman bɛ yen u nɔminɛli bɛ bɔ mun de la parce que u sigilen bɛ cakɛda dɔ la jamana nafolo bɛ boli o cakɛda fɛ donc u bɛ se ka mun ta o la u b'o ta mais tôt ou tard n'i ye jamana ta a kɛra bi ye o a kɛra sini ye o a bɛ dɔn don dɔ la a bɛ dɔn donc n'a dɔnna i bɛ kiiri donc minɛni o t'a bɔ minɛni kɔfɛ kiiri ka kɛ parce que mɔgɔ caman de bɛ yen bi-bi in na an ka kasow kɔnɔna la u sigilen bɛ yen u ka jugement u t'a dɔn yɛrɛ a bɛ kɛ tuma min na u minɛnen bɛ yen dɔrɔn de u ma kiiri donc vraiment a responsabilité bɛ fan bɛɛ fɛ pour que kiiri ka teliya kiiri tigiw ka se k'a lajɛ fana u bɛ se ka baara mun kɛ ka a ko teliya mais anw yɛrɛ vraiment pour que nin situation sugu ka éviter an kana an yɛrɛ sɔrɔ yuruguyuruguba ni tiɲɛniba la dunkojuguya la an yɛrɛ ka an yɛrɛ ɲininka an jɔyɔrɔ ye mun ye a ko la an bɛ se ka mun kɛ pour que a ka dilan parce que sariya kelen tɛ se k'a kɛ dɛ an yɛrɛ de b'a dɔn vraiment k'a jateminɛ an ka responsabilité ye mun y'a la an jɔyɔrɔ ye mun an bɛ se ka mun kɛ pour que a kana kɛ an bɛ se ka mun kɛ pour que dɔ ka bɔ a la sariyatigiw dɔrɔn tɛ o tɛ se ka ɲɛ o kan ka u jɛ ɲɔgɔn fɛ a jamanadenw n'i y'a ta mali dunkojuguya problème na n'i ye jamanadenw nin yɔrɔ bɔ a la a tɔ b'i dɛn n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ sɔn i bɛ taa a kɛ mun fɛ yen mun b'a kɛ c'est à dire que mɔgɔ de sera a ma a yɛrɛ tɛ wuli a yɛrɛ ma k'a kɛ ten dɔ de bɛ sɔn a ma pour que a ka kɛ o donc ni an bɛɛ ko an ka dɔrɔmɛ tɛ détourner an ka laɲini ye mun ye an ka droit ye mun ye o ka se ka d'an ma ka sɔrɔ fɛn ma fara a kan ni an yɛrɛ banna dunkojuguya ma o bɛ caman bɔ a la
ne kɔni hakili la donc an ka fan hakili to yɛrɛ ka sɔn voilà ka an sen don a kɛlɛli la mariam jamana de kɛlen bɛ ka nin ko ye k'a to yen wa walima muktar y'a fɔ cogo min na an yɛrɛ sen kan ka don a la wa sabu a bɛ fɔ ko mara gouvernance jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka misali yira fɔlɔ yalima misali tilalaw la wa ou bien baara in yɛrɛ u y'a ye k'a to yen de wa fo yuruguyurugu kuma bɛ fɔ sigafo bɛ kɛ awa jɛkulu bɛ sigi nka hali sisan yuruguyurugu don o don i b'a mɛn dɔ de bɛ fara a kan kɔsa in na minɛni minnu bɛ ka kɛ n'a ye jamanadenw dabali ban kosɛbɛ k'a fɔ mɔgɔ kelen de bɛ nin miliyari bɛɛ suɲɛ cakɛda kuturu kelen de kɔnɔna la ni ɲɔgɔnna miliyari de bɔ a kɔnɔ an bɛ misali ta EDMSA kan a ye mɔgɔw jamanadenw dabali ban kosɛbɛ mun bɛ se ka na ni ninnu ye nin bɛ se ka kɛlɛ wa mariam a bɛ se ka kɛlɛ n'an ye jateminɛ kɛ an tɛ se k'a fɔ ko jamana y'a ɲinbɔ a la parce que n ka kuma daminɛ kɔnɔ n y'o de fɔ réforme caman bɛ sen na réforme dɔ ye institutionnelle ye dɔ ye politique ye dɔ ye juridique ye i ye impunité fɔ n'o ye voilà ɲanibaliya ye o bɛ se ka kɛ jɔsenba dɔ ye o ye jɔsenba dɔ ye o ye réforme juridique ye donc n'an donn'o kɔnɔna na sisan nɔ bi bi in na an ka jamana sariya sunba n'o y'an ka constitution ye o yɛlɛmara o kɔnɔna na an bɛ constitution yɛrɛ kuma ɲɛbilaw la n'o ye préambule ye a b'o kɔnɔ ko yuruguyurugu ye c'est-à-dire c'est une action citoyenne jamanaden bɛɛ kan k'i sen don yuruguyurugu kɛlɛli la bon yuruguyurugu kɛlɛli kuma a bɛ bloc de constitutionnalité yɛrɛ de kɔnɔna na an ka sariya sunba constitution du 22 juillet 2023 kɔnɔna na donc o constitution kɔnɔna na tuguni yuruguyurugu kɛlen bɛ crime imprescriptible de c'est-à-dire n'i y'a kɛ i nɔ bɛ minɛ fo ka taa fɔ ko saya ser'i ma o sariya sunba kɔnɔna na donc ni réforme wɛrɛ sur le plan juridique an ka code pénal n'an ka code de procédure pénale olu fana relecture kɛra code de procédure pénale kɔnɔna na o sariya sen dɔ bɛ yen nɔ o b'an bila ka taa agence nationale pour le recouvrement des avoirs gelés saisis ou confisqués o ye yuruguyurugu kɛlɛli baarakɛyɔrɔ dɔ de ye min fana créera yuruguyurugu kɛlɛli kama kɔsa in na donc o sariya de sɛbɛn in b'a fɔ ko ni mɔgɔ min nɔ minɛna yuruguyurugu la yuruguyurugu min n'a wari min ni siga kɛra i la k'i y'o ta par exemple i ka bolofɛnw bɛ lajɛ o wari hakɛ o minɛnw bɛ ta i ka bolofɛn na ka taa mara o agence kɔnɔna na yen nɔ o sariya sun bɛ code de procédure pénale kɔnɔna na donc code pénal fɛnɛ kɔnɔna na sariya sun dɔw bɛ yen nɔ mun bɛ yuruguyurugu kɛli ɲangi pour dire que o réforme juridique an ka jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ o baara in kunna donc n'o bɔra yen nɔ fɛnɛ sisan kɔsana ko ye wa o ye kɔsana ko ye o ye kɔsana ko ye mais kɔsana ko mais n'i y'a ni fɔlɔ lajɛ cakɛdaw bɛ yan minnu bɛ sigilen bɛ sɛgɛsɛgɛli kama minnu fana sigilen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli kama min misali ta bureau de vérificateur général ninnu ni OCLEI ninnu sigilen bɛ OCLEI yɛrɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɔra ka jamana bɛ nafolo min pɛrdi san kɔnɔna la a ka ca nka mariam ninnu bɛɛ bɛ sigi i b'a sɔrɔ hali sisan baara in n'o ye walejugu ye n'o ye jamana foroba nafolo tali kuma bɛɛ rapport bɛ bɔ vérificateur général yɛrɛ ka rapport nka i b'a ye fɛn tɛ bɔ a la sariyatigiw jɔyɔrɔ bɛ nin yɔrɔ la wa mɔgɔw b'a fɔ ko OCLEI bɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite bɛ rapport bɔ bureau du vérificateur général bɛ rapport bɔ u bɛ irrégularité financière u b'a dénoncer u bɛ dossier transmis justice ma n'o ye pôle national économique et financier ani section des comptes de la Cour suprême u bɛ dossier transmis u ma mais ko foyi tɛ bɔ a la a dossier ni yɛrɛ ye OCLEI ka rapport 2022 ta k'a lajɛ de 2019 jusqu'à 2022 u ye 23 dossiers judiciaires u y'o de transmis pôle national économique et financier ma en son temps c'était le pôle économique et financier mais jugement foyi ma kɛ c'est vrai tiɲɛ don nka le fait que enquêtes bɛ kɛ pôle d'investigation minnu bɛ par exemple pôle OCLEI kɔnɔna na u bɛ enquêtes kɛ
ou be dossier constitué ou pas transmis, je pense que c'est un début. Non, donc maintenant c'est vrai que a kan ka pousser de pour que jugement ka kɛ comme an bɛ ka fɔ an ka kumaw la dossier bɛ fara ɲɔgɔn kan dossier bɛ entanse dossier kɔrɔw bɛ ta est ce que baara bɛna nɔgɔya Mali sariyatigiw bolo nin cogoya la est ce que nin fana t'a to mɔgɔw minnu sigilen bɛ ka jamana foroba nafolo k'a fɔ a taara a ka bila a nɔ na walima a tigilamɔgɔ ka kiiri est ce que nin fana tɛ baara gɛlɛya sariyatigiw bolo parce que e ye min fɔ sisan dossier 23 san 2019 ka n'a bila waati laban in na a dossier ma kiiri ayiwa waati dun fana bɛ ka taa sariya tigilamɔgɔw fana u y'a yira k'a fɔ olu ka dɔgɔn jamanadenw ma baara est ce que e bolo a tɛ ka gɛlɛya u yɛrɛ bolo a tɛ feerekew bolo ka taa wa baara bɛ gɛlɛya nka k'a fɔ ko baara tɛ se ka kɛ an tɛna se k'o fɔ parce que on est optimiste ko ka suma mais a bɛ ka taa parce que ne ye pôle national économique et financier min fɔ ale bɛ baara kɛ sisan nɔ ni agence nationale pour le recouvrement des avoirs saisis gelés confisqués a bɛ baara kɛ ni fɛnɛ hali section des cours suprêmes section des comptes de la cour suprême ye a bɛ baara kɛ ni cadastre ye a bɛ baara kɛ ni service des domaines ye service d'état civil des impôts ninnu bɛɛ fɛɛrɛ de tigɛlen don walasa ninnu bɛɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye don n'a nataw la pour dire que dossier ninnu u bɛna traiter a kɔni ka suma mais an kɔni ka laɲini ye u ka traiter fo ka s'u dan na pour que kunpan ka bɔ mɔgɔw la parce que c'est vrai hali n'an taara ɲɔgɔn lajɛw la n'i b'i ka sensibilisation na mɔgɔw yɛrɛ mɔgɔw dalen tɛ ko la kosɛbɛ tuguni justement an min'o de fɛ voilà mɔgɔw dalen tɛ n'aw ko ye la kɛnɛ sigi ko yuruguyurugu kɛlɛli i b'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ninnu kɔni bɛ taa yuruguyurugu kuma fɔ mais foyi tɛ bɔ a la ka se ka o bɔ yen nɔ est ce que a ma se sa yɛlɛma dɔw i ye minnu fɔ sisan yɛlɛma caman de ka don kow la u bɛ se ka kɛ mun ni mun ye yɛlɛmaw bɛ ka don ne ye minnu cité sisan o bɛɛ ye réforme de ye minnu kɛra u sigira sen kan dɔw sont opérationnels dɔw n'est pas aussi opérationnel que ça donc hali o kɔfɛ il y a la stratégie nationale de la lutte contre la corruption o fɛnɛ sigira sen kan lancement kɛra hali a ma mɛn kosɛbɛ donc o fɛnɛ b'a to sensibilisation ni action caman bɛ na kɛ pour que vraiment yurugu kɛlɛli a bɛ don ba la cogo min na a kɛra sariya sira fɛ o a kɛra activité wɛrɛw action wɛrɛw ye pour que yurugu kɛlɛli a ka kɛ sɛbɛ a ka bɔ kuma dɔrɔn na parce que c'est vrai que mɔgɔw sɛgɛnna mɔgɔw yɛrɛ dalen tɛ ko la tuguni kosɛbɛ o de kama il est important que an bɛ dossier judiciaire ko kuma minnu na sisan nɔ dossier ninnu bɛɛ ka abouti a ka abouti pour que kunpan ka bɔ mɔgɔw la EDM ko kuma in filɛ nin ye sisan nɔ mɔgɔ kuma caman bɛ ka fɔ a kɔnɔ mɔgɔ bɛ ka fɔ EDM mɔgɔw ti wari EDM baarakɛlaw ti facture de sara u bɛ courant feere u bɛ courant ŋanamu o de y'a to an plongera nin crise in kɔnɔ maintenant minɛni minnu kɛra sisan nɔ n'o jugement sera ka kɛ voilà n'o jugement sera ka kɛ a ɲɛ ma kunpa tɛna bɔ mɔgɔw la mɔgɔw tɛna danaya tɛna ta ka da jamana sariya soba minnu sigilen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli kan wa vraiment il faut que minɛni kana kɛ tentɔ a ka kɛ a ka abouti résultat dɔ la mun b'a to jamanadenw bɛ confiance sɔrɔ yuruguyurugu kɛlɛli kuma na d'accord Usumani Kulubali mɔgɔ danaya in bɛ se ka sɔrɔ cogo di Mariam ka kuma la sabu ni fɛnw farala ɲɔgɔn kan mɔgɔw yɛrɛ ka bɔ ko dɔw kalama sisan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jaja suɲɛni yɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔ ministre Kuturu ka bɔ k'a fɔ ko ale ka cakɛda la n'o y'a ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye bolofara dɔ ye ko suɲɛni bɛ yen nɔ nka ale de ta dɔnnen don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali jamana cakɛda caman fana bɛ yen awa ni ɲɔgɔnna yuruguyuruguw bɛ yen minnu yɛrɛ dɔnnen tɛ awa jamana nin ko in bɛɛ bɛ ta ka bila sariyatigiw de kɔrɔ awa minnu sera k'u ta fɔ minnu ma se k'u ta fɔ jamana sariyatigiw Mariam ka kuma la ko kɔni bɛ ka taa dɔɔnin nka baara e bolo dɔ bɛ se ka fara hala a sentaliya kan nin waati in na wa danaya tɛ sɔrɔ wale kɔ wale de b'a to danaya bɛ na n'o tɛ ni mɔgɔw tun bɛ se ka tilen u yɛrɛ ma kitisow tun tɛ jɔ n'i ye jamana ye ka kitisow jɔ o kɔrɔ mɔgɔw tɛ tilen u yɛrɛ ma de n'i ma tilen n'i nana i ni min ka jamana b'o k'i la bolifɛnw bɛ boli sira kan tamasiriw bɛ yen minnu kan ka a to ni mɔgɔw y'u labato
tuma caman u tɛ se ɲɔgɔn ma o nka o bɛɛ n'a ta jamana kɛlen bɛ ka mɔgɔ dɔw ta k'u bila n'o ye lakanabaaw ye dugukɔlɔsilaw n'o ye polisiw ye ka d'a kan dɔw tɛna tilen de o tuma minnu bilalen bɛ jamana kunna mɔgɔw ye danaya da u kan u y'a yira k'a fɔ u bɛ se ka danaya minɛn fa jamana ye u bila minɛn kɔnɔ minɛn b'a to u bɛ se ka baara ninnu kɛ hakili sigilen olu se b'olu ye u ka cakɛdaw la ka mɔgɔw bila ka taa k'a dɔn a fɔra ko fɛn masina ye sɔngɔ ye nin ye n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka k'a kɛcogo la olu bɛ se ka yefɛnkɛla ninnu n'o ye videomaniw ci o nka i b'a sɔrɔ dɔ bɛ maa min bɛ k'a yɛrɛ ɲini yɛrɛ ka taa yefɛnkɛla yɛrɛ ta n'o ye videomani ye k'o cari i b'a sɔrɔ o se yɛrɛ t'o ye nka ale min ye ka mɔgɔw bila bon u yɛrɛ b'a fɔ ko yuruguyurugu ani ka mɔgɔ ka sira min b'a to mɔgɔ bɛ don yuruguyurugu kɔnɔ ka sɔrɔ a se t'a ye concussion ni corruption tɛ kelen ye ni jamana kunnasigiden yɛrɛ dɔ bɔra n'o y'a minisiri ye ko lakodɔn sɛbɛnfuraw n'o ye carte d'identité ye ko n'a fɔra ye k'a banna k'u bɛ se ka faamu nka ko n'u ko ko 2000 k'i kana di mais se b'u ye ka mɔgɔ dɔw bila ka taa k'a kɛ fɛɛrɛ la mɔgɔw bɛ kɛ sira wɛrɛw fɛ jamana b'o kɛ sira wɛrɛw fɛ n'a mago bɛ ko dɔw la o tuma olu ye tiɲɛ don jamanaden bɛɛ kan k'a jɔyɔrɔ kɛ nka diɲɛ yɔrɔ si k'o tɛ dilan ten a bɛ bɔ n'o de tun don minnu minɛla sa o tun tɛ minɛ o n ko jamana y'a ye de k'a fɔ ko fɔ ale ka nin ko kɛ min ye mayɛlɛmaliw ye n'o ye réforme ye o tɛ bi ko ye o ATT tile la sigikafɔba dɔ kɛra yuruguyurugu kan états généraux sur le foncier fo a yɛrɛ ko mɔgɔ dɔw ma k'a ye fɛn bɛɛ lajɛ k'a ma fura sɔrɔ mɔgɔ de la ninnu tɛ kuma ye minnu ye bi kuma ye Musa Tarawele fana tile la 19 ni 87 fanfɛlaw la lajɛba dɔ kɛra o état de la nation ko la moralisation de la vie publique n'o ye ka foroba ɲɛnamaya k'a juguya olu tɛ bi ko ye o n'o y'a sɔrɔ o tun bɛ ban a ye minnu fɔ sisan ATT nana ni foroba sɛgɛsɛgɛlikɛla ye kuma dɔn n'i ka kuma tigɛ i ye kuma damadɔ fɔ sisan i ko ATT yɛrɛ de ko minɛ cogo tɛ mɔgɔ la sigikafɔ minnu kɛra Musa Tarawele ka waati la ka na se sisan ma donc nin bɛɛ ye waati kɔfɛ waati ye fo ka na se sisan ma Musa fana y'o kuma fɔ ko a don a état de la nation kɛra ka bon u tun bɛ a kɛnɛ kan a ye mɔgɔ caman minnu bɛ hali minnu tun bɛ k'a kɛlɛ u wulila ka na a ko mais Usumane est-ce que u t'a yira ko jamana est-ce que sur fɛn kɛlɛli ka walijugu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ est-ce que jamana yɛrɛ labɛnnen bɛ a kɛlɛli kama? U ma labɛn a kama yɛrɛ n'o tɛ ale fana y'a yira k'a fɔ ko i bɛ hakɛ to a ko yɛrɛdɔnbaliya de don l'inconscience l'insouciance ni mago tɛ ko la ko ça va au-delà de ça a ko une démission nationale k'a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko hali ka mɔgɔw jogow sɛgɛsɛgɛ enquête démoralisée ko ni fɛɛrɛ bɛ maa min bolo ko kana n'a ye o yɔrɔ ninnu tɛ kuma ye bi ko mɔgɔw fɛn na o nka an balimamuso yɛrɛ ye cakɛda dɔw fɔ sisan i n'a fɔ minnu bɛ n'u sigara mɔgɔ la k'a ka nafolo sɔrɔ cogo man ɲi n'o ye enrichissement licite ye n'a sigira i bɛ ka tile la n'a filɛ Maliki Kulubali ka tuma yanni o ka sigi jumɛn tun bɛ yen foroba sɛgɛsɛgɛlikɛla ATT nana n'a ye vérificateur général a bɛ sara wariba de la o y'a sɔrɔ foroba sɛgɛsɛgɛlikɛla wɛrɛ tun bɛ yen contrôleur général d'État kasika fana tɛ yan o de y'a to sigikafɔba min kɛra 2020 wala n t'a Faransi fanga in kɔnɔ sigikafɔba dɔ kɛra Assise nationale ne yɛrɛ a di dɔ ma ka ma taa kɛnɛ kan a b'a la ko a b'a la k'a bɛ cakɛda minnu sigilen don ka sugantili labɛn n'o ye élection kow ye k'a cakɛdaw ka ca o ma fɔ wa ko k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ organique de gestion o ma fɔ wa n ko bon n'o don sisan cakɛda minnu fana bɛ yuruguyurugu kunna a ka ca kojugu o tuma min sigira ko ni a sigara mɔgɔw ka nafolo sɔrɔ cogo la nafolo dagabaliw munna foroba sɛgɛsɛgɛlikɛla bɛ yen ka ban a bɛ sara wariba de la o min fana sigira ko n'a sigira mɔgɔw ka fɛn na kiiritigɛlaw tun wulila tuma dɔ la ni baarakɛlaw ka tɔnba min bɛ yen n'u bɛ baarakɛlaw lafasa u ka ɲɔgɔn sɔsɔ la o kɛtɔ ka ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ o tɔnba in y'a yira ko min sigilen bɛ cakɛda kunna cakɛda min bɛ n'a sigara i la k'i ka nafolo sɔrɔ cogo ma ye n'o ye enrichissement illicite ye k'o kelen bɛ sara 4,000 de miliyɔn 4 wa ko n'a ye baara bila san 3 a bɛ sara o kelen na o la n'i y'o lajɛ ani bi cɛ a sigira ko ka ko min kɛlɛ walasa o ka se ka nafolo ladon jamana kɔnɔ a kun y'o de ye o bon ni o kɛlɛla sisan k'a dɔn k'a fɔ karisa a ka nafolo sɔrɔ min b'a la a jɛlen tɛ o tuma k'a koro k'a kiri k'a lasegin jamana ma jango sisan Faransi fanga la u ko k'u ye sariya ta sariya min b'a to
hali n'i bolila i bolofɛn bɛ se ka feere jamana b'a minɛ ko tun tɛ yen fɔlɔ an ko ye nisɔndiya ko ye ne y'a fɔ wa n'i ye sigikafɔba jaabiw lajɛ recommandation a b'a la o k'a fɔ o min ɲinina n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli cakɛda ninnu u ka fara ɲɔgɔn kan bon yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ cakɛda bɛ ka min dun jamana kun yala a bɛ k'o ladon wa a tɛ k'o ladon n'o tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka minɛ ko aw bɛ k'a fɔ ko fɛn tɛ ka kɛ fɛn bɛ ka kɛ ko wari bɛ ka sara n ko kuma bɛ ka fɔ hali ATT tile mɔgɔw tun b'o fɔ i bɛ ka tile mɔgɔw tun b'o fɔ k'aw bɛ k'a fɔ ko foroba sɛgɛsɛgɛlikɛla k'a bɛna a bɛ dantigɛliw kɛ wari masina in de tiɲɛna jamana kun k'aw bɛ k'a fɔ ko fɛn tɛ ka bɔ a la ko fɛn bɛ ka bɔ a la dɛ ko wari bɛ ka sara jukɔrɔ o fana kuma kelen de bɛ sen na sisan ko danaya tɛ sɔrɔ ko mɔgɔw kɔrɔtɔlen bɛ ko nka ko baara bɛ ka kɛ o bɛ fɔ kuma bɛɛ saratigiw m'o kuma daminɛ bi a bɛ fɔ sisan ko kiti tuma ka suma tiɲɛ dɔ a bɛ fɔ nka an b'a ye dɔw bɛ minɛ o kiti bɛ teliya o nka bɛɛ tɛ kiti kelen ye dɔw bɛ minɛ o kiti bɛ teliya nka dɔw bɛ minɛ o ye ko wɛrɛ ninnu si tɛ kuma kɔrɔ ye danaya i ye danaya min fɔ danaya ye wale de ye wale de b'a to danaya bɛ na n'o tɛ ni wale tɛ yen danaya na man di dɛ ni wale tɛ danaya tɛ na awa Mukutari Si an bɛ min jateminɛ o ye k'a fɔ Usumani ye min fɔ dɔw bɛ yen olu ka kiiri bɛ teliya dɔw bɛ yen u bɛ minɛ u ka kiiri bɛ teliya u bɛ wariw yɛrɛ sara sariya tigilamaaw dun nin waati in na n'i k'i da don u ka ko la k'a fɔ u b'a fɔ ko e t'a ɲɛdɔn olu yɛrɛ de b'u ka kiiri taabolo ɲɛdɔn an bɛ don min na ko bi ni EDM ko kɛra misali ye cakɛdaw ka ca minnu sigilen bɛ minnu bɛ rapportw bɔ san o san minnu yɛrɛ ko jamana foroba cakɛlaw n'o ye fonctionnaires ye k'u ka t'u bolofɛnw yira déclaration des biens cakɛda dɔw wulila k'a kɛlɛ kɛ ko ayi ko bolofɛn jira ko u tɛna jɛn n'a ye Mukutari ni fɛn misɛnmisɛnnin ninnu caman de bɛ yen minnu tugutora ɲɔgɔn na n'i ko ka yuruguyurugu kɛlɛ n'i ko jamanadenw bolofɛnw ka segin u ma nin baara ninnu i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la majɛ walima blocage bɛ k'a la est-ce que i ye mun fɔ jamanadenw yɛrɛ est-ce que an yɛrɛ sɔnna fɔlɔ yuruguyurugu ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an ma sɔn jamana a tɛ to nin cogoya la wa o t'an yɛrɛ ka laɲini ye kosɛbɛ ɲininkali diyara n ye ka d'a kan vraiment a ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ na ne ka kuma in sɔn ji la o ye mun ye k'a fɔ ko a daminɛ ye vraiment an yɛrɛ adamadenw de ye n'a diyara anw ye a bɛ ɲɛ n'a ma diya anw ye a tɛ ɲɛ jɔn bɛ kiiri tigɛ adamaden tɛ yan kiiritigɛla minnu bɛ adamadenw de don ni an sɔnna k'an jogo changer k'a ban fɛnw ma i kɛra kiiritigɛla ye o i kɛra jamana kɔnɔden o i kɛra fonctionnaire o i bɛ fɔlɔ adamadenya de la fɔlɔ ni maliyɛnw yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ko kiiri dunko juguya an t'a fɛ k'a fɔ ko an b'a kɛlɛ an y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ wuli a kama an b'a a ɲɛfɔ a kan ka ɲɛfɔ yɔrɔ min ka dénoncer donc an b'olu kɛ n'an yɛrɛ sɔnn'o ma k'a fɔ ko an tɛ corruption fɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni a bɛ ɲɛ minnu bɛ o cakɛda ninnu kunna i bɛ ka fɛn fɛn fɔ tan a bɛɛ wulilen don k'a fɔ k'u bɛ yuruguyurugu kɛlɛ mais résultat ye jumɛn ye bi dɔ de bɛ ka fara a kan hali bi minnu ka kiiriw ka teli ni minnu ta ye mɔgɔ kelenw de b'o kiiri ninnu tigɛ adamaden kelenw de don dɔw de bɛ sɔn dɔ ma ka dɔ ta teliya ka dɔ ta to dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ taa tɛmɛ ni minnu avocat baw ye u sɔnnen bɛ avocat minnu ye k'a fɔ ko influence b'u la n'u donna yɔrɔ min na u bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ u bɛ kiiriw teliya o kumaw caman bɛ fɔ donc o bɛɛ bɛ na ni sigasiga ye mɔgɔw b'a fɔ est-ce que an bɛ se ka da an ka sariya la k'a fɔ ko an ka kiiri tigɛyɔrɔ a bɛ tigɛ ka kan bɛɛ ka kan ni kiiri ye wa mɔgɔ si ma fisa ni si ye kiiri ɲɛma donc bon mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka dɔw ta bɛ teliya ni dɔw ta ye o tɛ faamu donc o problème bɛɛ ne bɛ mun fɔ dɛ problème bɛɛ bɛ munumunu sigikafɔ bɛ kɛ an bɛ sigikafɔ kɛmɛ kɛ k'a ban hali sini sɔgɔma n'an ye dɔ wɛrɛ kɛ o dugusajɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ tant que an yɛrɛ ma an yɛrɛbakun ka sɔn an ma k'a fɔ ko
yurugu kɔlɔlɔ ka bon an ka jamana ma kojugu a bɛ taa ni a bɛ segin ni jamana in kɔ de secteur ta k'a lajɛ secteur tɛ Mali kɔnɔ bi cakɛda tɛ Mali kɔnɔ bi yurugu tɛ kɛ yɔrɔ min i y'a kɛ cogo o cogo a bɛɛ na se ka kɛlɛ EDM ko ta dara kɛnɛ kan cogo min a bɛɛ na se ka da kɛnɛ kan ten a kɔlɔlɔ filɛ nin ye o de la ne b'a fɔ kuranko in bɛ ka digi an na mais mɔgɔ caman tun b'a kalama ko yurugu bɛ kɛ EDM kɔnɔ hali n'a kuma tun tɛ fɔ hali n'a sɔrɔ kiri tun ma kɛ a ko la mais mɔgɔ caman tun b'a kalama mais mɔgɔ si tun t'a k'i ka problème ye tant que bɛɛ tun bɛ kuran sɔrɔ a tun tɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ bon sisan bɔ kɛra a kalama ko problème bɛ yen donc an b'a laɲini ka problème régler ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya minnu b'o kɔfɛ o bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ c'est normal mais en réalité n'an kun wulila ka jɔ k'a fɔ k'an bɛ nin problème dɔn n'an kun ye yurugu n'an kun kɔnna k'a kɛlɛ an kun tɛ se bi ma bi b'a sɔrɔ an bɛ an ka kuran sɔrɔ normalement parce que n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ yen c'est parce que n'i ye dunkojuguya bɔ a la a tɔ b'i dɛn mauvaise gestion corruption de nana ni nin bɛɛ ye donc an y'a ye k'an ɲɛ tugu a kan parce que il faut k'an k'o fana fɔ anw ka jamana kɔnɔ tant que bɛɛ bɛ dɔɔnin sɔrɔ fɛn dɔ la mɔgɔw b'u ɲɛ tugu a kan mɔgɔ si tɛ kuma ni dunta commencera ka dɔgɔya de sisan mɔgɔw bɛ bɔ ka mankan ci j'ai l'habitude de le dire n bɛ to k'a fɔ nanzarakan na certains ne se plaignent que des situations dont ils ne profitent pas mɔgɔ caman bɛ wuli ka mankan ci kow la ko mun na u tɛ fɛn sɔrɔ a la mais n'u ye fɛn sɔrɔ u b'u da de donc o mentalité ninnu bɛɛ de kan ka falen n'an bɛ fɛ yurugu ka kɛlɛ ka ɲɛ a ye kuma dɔ fɔ an ka sɔn a ma cakɛda fɛn fɛn sigilen bɛ a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan parce que a disperselen don kojugu dɔ bɛ enquête kɛ dɔ bɛ rapport di dɔ bɛ a envoyer dɔ b'a juger a kuma ka ca an mago bɛ temps mun na bi bi in na an ka nafolo bɛ bɔ yɔrɔ min ne ye baarakɛla de ye ne bɛ baara kɛ kalo o kalo n bɛ sara ta n bɛ wari n ka sara la a niyɔrɔ dɔ bɛ yen mun ye jamana ta ye a wari bɛ kɛ cogo di yaasa est ce que a bɛ don jamana baara de la a nafa ka se jamana kɔnɔden bɛɛ ma ou bien mɔgɔ kelen de b'o wari ta k'o kɛ fɛn dɔ ye a yɛrɛ nafa ye an tɛ foyi sɔrɔ a la an tɛ kɛnɛya sɔrɔ an tɛ école sɔrɔ an tɛ courant sɔrɔ an mago bɛ fɛn o fɛn na sifinw ka ɲɛta la an t'o si sɔrɔ parce que mɔgɔ damadɔni sigilen bɛ o wari kan k'u yɛrɛ mago dilan n'o ye donc o de la an b'a fɔ baara yɛrɛ kan ka daminɛ mɔgɔw de la an ka sɔn tabiya dɔ ka kan na an ka sɔn k'a fɔ ko an t'a fɛ adamaden filɛ nin ye valeur de kan ka k'i la ni mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba banna mɔgɔ naaninan ka sɔn kiri ka kɛ o tigi la o bɛ servir de leçon aux autres pour que voilà. Mukhtar est ce que mɔgɔw ma ɲinɛ fɔlɔ tabiyaw kɔ n danbe ye nin ye walima an b'a kuma in fɔ mɛ an bɛ ɲinɛ a kɔ n danbe ye nin n tɛ sɔn nin ma hɔrɔnya yɛrɛ la n tɛ sɔn nin ma est ce que nin de ma ban hadamadenya yɛrɛ la ni mɔgɔw ja gɛlɛyalen bɛ foroba nafolo la sabu a fɔra ko Modibo Keyita tile k'i tun bɛ maloya ka foroba nafolo ta Musa Talla k'i tun bɛ i bɛ siran sisan i b'a ta foyi tɛ bɔ a la donc est ce que maloyaw ni danbe banna maaw ka hakɛ to n tɛ siran yɛrɛ est ce que yurugu jɔsenba tɛ ninnu fana dɔ ye Mukhtar. Oui yurugu jɔsenba dɔ ye parce que mɔgɔw ma sabu ni fɛn fɛn bɛ ka kɛ cakɛdaw sigira foyi tɛ ka bɔ a la nka a bɛ n'a fɔ joli bɛ yɔrɔ dɔ la a ma se ka kɛnɛya nɛ b'a la yɔrɔ a fɔra ko Modibo tile la mɔgɔw tun bɛ maloya Musa tile la mɔgɔw tun bɛ siran bon sisan mɔgɔw tɛ maloya u tɛ siran u b'a fɛn fɛn bɛ kan ka kɛ n ka nafolo sɔrɔla a kɛra cogo o cogo n ka se k'a sɔrɔ k'a jira ko nafolo bɛ n bolo ne mago bɛ ɲɛ hali ni jamana mago kan ka sa ne mago ka ɲɛ dɔrɔn o mentalité il faut de o de ka dabila mago ko in n tɛ fɛ n mago ka sa bɛɛ b'a kɛ mais a ko fana ye fɛn mun ye a baara ka gɛlɛn dɔɔnin parce que a tɛ se ka ta ka bila anw adamadenw dɔrɔn kan tan minnu ye société civile politique mɔgɔw il faut que ɲɛmɔgɔw fana ka jateminɛ bi n'a fɔra ko anw ka kɛlɛ kɛ ka dunkojuguya kɛlɛ association bɛ yen organisation caman bɛ yen mun b'a kɛ
misaliya kan ka bɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de la fana i y'a faamu ni ɲɛmɔgɔ y'u tilen k'a yira ko bɔn an tilennen don yuruguyurugu tɛ kɛ anw fɛ an tɛ sɔn yuruguyurugu ma kɔmɔgɔw b'u tilen a tiɲɛna ka taa fɛ parce que ɲɛmɔgɔw tun bɛ yuruguyurugu kɛ foyi tɛ bɔ a la kɔmɔgɔw fana ko olu fana b'u ta kɛ parce que olu fana tɛna to kɔ a ko la a da tɛna to olu fana la Kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn voilà Kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ donc misaliya kan ka bɔ olu de fan fɛ n'i ko jamanadenw k'u cɛsiri i fana k'i cɛsiri n'i ko jamanadenw ka dunkojuguya dabila f'a ka dɔn i yɛrɛ fana i tɛ sɔn dunkojuguya ma mais il faut reconnaître aussi que fanga min bɛ yen bi in na hali n'a sɔrɔ a ka suma mais u bɛ ka effort dɔ kɛ fɔlɔ i tun b'a ye hali n'a sɔrɔ a kɛra dɛ mais a tun bɛ gɛlɛya fama dɔ ka minɛ k'a sɔrɔ a bɛ o régime kelen kɔnɔ ka baara kɛ o fanga kelen kɔnɔ voilà ka baara kɛ o fanga kelen kɔnɔ a nɔ ka minɛ k'a minɛ k'a garder a y'a fɔ cogo min a kɛra IBK tile la a kɛra Alpha tile la mɔgɔw bɛ minɛ après o bɛ labila i y'a faamu mais bi in na an ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka minɛ bon labilali kuma tɛ k'a fɔ influence baw bɛ ka kɛ a bɛ fɔ ko karisa ka mɔgɔ ye nin ye nin ka mɔgɔ ye nin ye famaw ka mɔgɔ don sɔɔni i b'a mɛn a bɛ bila mais bon an kɔni ɲɛ b'a la jusqu'à présent quand même ça va mais an bɛ mun ɲini u fɛ kiti ko in u k'o de teliya an mago b'o de la ni mɔgɔ minɛna ko siga kɛra a la a nɔ ye mun ye o k'a yira a nɔ tɛ mun ye o k'a yira n'a nɔ b'a la a ka ɲaŋili n'a nɔ t'a la fana u k'a labila mais an mago bɛ mun na bi in na corruption kɛlɛli la justice ka kɛ jamana nin yɔrɔ ye mun ye o ka to a bolo o ka di jamana kɔnɔdenw ma ni mɔgɔ mun ye jamana nafolo ta i ka kiri i ka segin jamana ma ou bien en tout cas i y'a kɛ mun ye a ka ɲɛɲini a ka sɔrɔ a ka segin jamana kɔnɔdenw ma an b'o de fɔ bi na vraiment an mago b'o de la awa Mariam sɛgɛsɛgɛli a bɛ fɔ ma ko audit n'o ye ka don cakɛdaw yɛrɛ kɔnɔ a womisɛn bɛɛ lajɛlen sabu an ye EDM fɔ nka a fɔra k'a fɔ jamana cakɛda caman de bɛ yen yuruguyurugu bɛ yɔrɔ minnu na i bɛ mun dɔn i tɛ mun dɔn o tuma na jamana mago bɛ se ka jɔ baara jumɛn de la bureau de vérificateur ni éclaireurs bɛ yen fɛn caman jamana bɛ se ka mun kɛ bi ayiwa hali ninnu ka ninnu to yen ka se ka i tɛgɛ da yuruguyurugu ka a misɛmani n'a kunbaba. Je pense que OCLEI ani bureau du vérificateur général olu b'o baara kɛ la jamana nka mɔgɔw bɛ jigin olu la dɔɔnin k'a fɔ u bɛ rapportw bɔ olu kɔni ta ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ gafe bɔ u bɛ taa di kiiri tigilamaw ma ka bɔ o kɔfɛ ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɛ k'a fɔ karisa nin kɛra tɛgɛ dar'i kan walima joona a kana ye yɛrɛ wo yɛrɛ kana ye k'a fɔ ko yuruguyurugu taabolo filɛ n'i y'a mɛn i b'a kɛ i y'a taabolo de o baaraw bɛ se ka sigi sen an ka jamana kɔnɔ bi cogo di. bon o ye prévention de ye o ye prévention ye nka baara in tɛ se ka kɛ o cakɛda ninnu kɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ prévention kɛ fɛnɛ i bɛ mɔgɔw de jateminɛw de kɛ pour que ka prévention sigi sen kan kosɛbɛ pour que ka yuruguyurugu yɛrɛ a kana se ka kɛ yɛrɛ o baaraw OCLEI ani bureau du vérificateur général olu ma n'u ka baaraw kɛ jateminɛ de bɛ kɛ pour que ka o prévention don da la bon prévention kɔni an organisation de la société civile an ka baara belebele don ni hakililakunu baaraw ye hakililakunu baara ka ɲɛsin jamanadenw ma ka ɲɛsin hali jamana ɲɛmɔgɔw ma donc sensibilisation d'information ni plaidoyer ni formation pour que yuruguyurugu a kana se ka kɛ o hokumu kɔnɔna na par exemple digitalisation informatisation a fɔra k'o ye outil belebele an b'o tile de la donc par exemple passation de marché public a ka lajɛ a bɛɛ ka kɛ électronique voie électronique ye a kana tɛmɛ mɔgɔ tigɛ papier kana tɛmɛ mɔgɔ tigɛ fɛ wari kana tɛmɛ mɔgɔ tigɛ fɛ donc a fɔra ko o ye solution dɔw ye bon hali agence nationale de recouvrement des avoirs gelés et saisis avoirs gelés saisis confisqués hali o fɛnɛ o b'a to prévention hokumu kɔnɔna na ni mɔgɔ min nɔ minɛna yuruguyurugu la i ka n ye kuma min fɔ ka tɛmɛ
i bolofɛnw i ka patrimoine o bɛ se ka minɛ k'a daraki la k'a bila o yɔrɔ la yen nɔ k'a bila o agence kɔnɔna na yen nɔ donc hali minɛni minnu bɛ ka kɛ justice ka sira fɛ sisan nɔ o fɛnɛ ye prévention de o mesure dissuasive de y'o ye ni mɔgɔ min minɛna sisan an bɛɛ bɛ ka sinsin an minnu bɛ tableau in kan yan nɔ an bɛɛ bɛ k'an sinsin o kuma in kan minnu mana minɛ il faut que u ka ɲangi de ni mun nɔ yera a la ni mun nɔ yera a la a ka ɲangi ni mun nɔ t'a la o ka bila donc n'i y'a dɔn ko ni y'a kɛ n bɛ minɛ ne ye jateminɛba dɔ kɛ i bɛ siran n ka kunnafonidi baara kɔnɔ ne ye jateminɛba dɔ kɛ kabi minɛni daminɛna kabi waati jan minɛni bɛ sen na nka kiri ne kɔni ma kiri ye fɔlɔ ko ni kiri tigɛla ko karisa filɛ n'a kaso la nin ye ne ma ye fɔlɔ voilà an bɛɛ bɛnnen don o de kan donc o b'a yira Mutari ye kuma min fɔ kiri min ka tigɛ mɔgɔw b'o de la est ce que bi a baara in e bolo blocage dɔ tɛ yan fɛn dɔ kɛn tɛ ka nin ko ninnu ka dansigi k'a la wa blocage bɛ yen nka a bɛ ka avancer mɔgɔ bɛ minɛ fɔ ko ni suɲɛna ni minɛna nka kiri bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ tunu i la pewu i t'a dɔn a taara cogo ayiwa a dun bɛ ka avancer dɛ parce que an y'a fɔ cogo min na mɔgɔw intouchable an ye n'an ko mɔgɔ dɔw ye intouchable ye olu bɛɛ bɛ ka minɛ sisan nɔ voilà donc est ce que a bɛ se ka da o ma intouchable minɛna awa mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ est ce que a bɛ se ka da o ma a tɛ da o ma an bɛ k'o de fɔ o kuma in kɔni an bɛ k'o ta ni ka segin a kana da o ma parce que an bɛ yuruguyurugu kɛlɛ an b'a kɛlɛ fo waliya dɔ de k'a yira an na jamana kɔnɔdenw na ten k'a fɔ ko an ye yuruguyurugu a bɛ ka kɛlɛ donc o dɔ ye kiiri dossier judiciaire minnu bɛ sisan nɔ a ka abouti bon o kɔfɛ fɛnɛ anw yɛrɛ citoyen tiɲɛ yɛrɛ la f'an k'a dɔn k'a fɔ ko yuruguyurugu ye fɛn ye a kɔlɔlɔ mana wuli a tɛ mɔgɔ si to yen EDM ta filɛ o ye leçon belebele de ye an bɛɛ ma an bɛ plongelen don dibi kɔnɔ sisan Bamako ye faaba de faaba dibi ko jugu de don a ma ɲi nɔ mais an plongelen bɛ dibi de kɔnɔ sisan nɔ a bɛ ka jouer secteur bɛɛ kan jeunes ka emploi ko petite moyenne entreprise jumɛn datugura k'a sababu kɛ ni courant ko in ye éducation an ka université publique la an b'a dɔn courant de bɛ marché yen nɔ ni courant tigɛra kalan tɛ yen an ka université publique la parce que courant tigɛra hali hôpitaux mɔgɔw ni courant tigɛra salle d'opération kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ cogo di hali hôpitaux kɔnɔ fura dɔw bɛ mara olu bɛ mara température dɔw la courant de bɛ o baara kɛ ni courant tigɛra a bɛ se ka kɛ fura in dɔw bɛ tiɲɛ an bɛ tila k'a ta dɔgɔtɔrɔw b'a ta u b'a kɛ mɔgɔw la tuguni o bɛ se ka kɛ hali sababu ye ka mɔgɔ dɔw ni bɔ a la pour dire que yuruguyurugu kɔlɔlɔ n'a wulila a bɛ se ka s'i ma EDM ta in filɛ nin ye sisan nɔ de an y'a dɔn komi a kɔlɔlɔ sera an bɛɛ ma kelen o de kama a bɛɛ wulila a kuma la voilà donc il faut que c'est pour cela ye mun fɔ prévention ko in vraiment c'est important dans la chaîne de la lutte contre la corruption k'a kɔn ka kɛlɛ a kana kɛ yɛrɛ k'a kɔn ka kɛ a kana kɛlɛ o baara dɔ ye ka mɔgɔw minɛ an bɛ segin a kan ka mɔgɔw minɛ ni mɔgɔw bɛ minɛ n'i y'a dɔn ko ni n y'a kɛ n bɛ minɛ i bɛ siran koyi et puis agent national in n bɛ sinsin a yɔrɔ kan parce que n'i y'a dɔn sisan dɔw tun bɛ yuruguyurugu kɛ u bɛ boli n'u bolila minɛnw bɛ to wariw bɛ to kuma dɔ a denbayaw bolo olu bɛ profiter a la ou bien olu bɛ se k'u to yɔrɔ jan u bɛ profiter a minɛnw na a n'a wariw la mais sisan ni i minɛna i ka minɛnw wariw a bɛɛ bɛ se ka bosi la a bɛ bosi la wari minnu b'i bolo yɛrɛ a bɛ bosi la ala tɛ ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ wari ye yuruguyurugu wari dɔ ye wa wari tɛ yuruguyurugu wari dɔ hali o tɛ ɲɛɲini a la bilen donc c'est une mesure dissuasive n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɛna taa diɲɛ fan o fan i ka yuruguyurugu minɛnw a wari a t'i nafa bilen donc a bɛ yuruguyurugukɛla fari faga mais aw ka association ninnu kɔnɔna la aw jɔyɔrɔba de kelen bɛ mun ye nin ko in na sabu n'aw ye jɛkulu kɔni sigi k'a tɛgɛ da ko ka yuruguyurugu kɛlɛ aw mun kelen bɛ aw yɛrɛ fɛ nin baara in na aw ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kalama wa ou bien aw fana ta ye kɛrɛfɛ baaraw de ye aw ni jamana ɲɛmɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ ka d'a kan an ka baara daminɛ an yɛrɛ allié fɔlɔ o ye sisan ministre de la justice ye des droits de l'homme ale ni an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a communauté de pratique activités la donc an ka baara kɔni a sinsinnen don hakilikunu baaraw de kan
n'o formation ni sensibilisation ni information ye an bɛ couche socio-professionnelle bɛɛ sensibiliser yurugu kɔlɔlɔ a kun ye mun ye a kɔlɔlɔ ye mun ye an kan ka mun kɛ a ka dabila a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc an ka baara bɛ bolo kan kosɛbɛ kosɛbɛ wa an b'an sinsin prévention de kan n'i y'a mɛn a bɔnna a jɛngɛnna de voilà sigira de donc Ousmane yan'an ka nɛgɛjuru sira di sabu an ye heure kelen sɔrɔ ka ban an bɛ transition de kɔnɔ transition in ko yɛlɛma fɛnw kokɔrɔ minnu tun bɛ yen ka lajɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la u ka taabolo fɔlɔ a fɔra k'a fɔ o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye lakanabaliya kɔfɛ bi ni terrorisme bɛ Mali la maa bɛ se k'a fɔ k'o ye yuruguyurugu ye furancɛla fanga in bɛ ka taa taabolo min kan bi mɔgɔ minɛ ninnu ni mɔgɔw da minɛni e ko baara don min ni a na se ka se a seyɔrɔ la wa n'a sera a seyɔrɔ la o de ka d'an ye o de b'a yira ko u bɛ laɲini min kɛ ko u b'a sira kan nka komi tuma de b'o se k'o jaabi n'o tɛ n'i ye mɔgɔw bɛ yuruguyurugu kɛ u y'a kɛyɔrɔ de sɔrɔ o n'a kɛyɔrɔ ma sɔrɔ u t'a kɛ o ni fɛɛrɛ kɛn bɛ ka ko wɛrɛ kɛ a bɛ se ka i taara fan o fan cogo la a bɛ kɛ n'o tɛ i ye min fɔ kɔrɔlenko histoire ka yɛlɛma kɛ mana ye o de ka ca anw fɛ yan Modibo Keyita tile la mɔgɔw tun bɛ maloya ka sonya kɛ Musa tile la o tun bɛ siran sisan mɔgɔw tɛ maloya n ko Modibo Keyita tile la n ko dani wale kɛra opération taxi o kɛra mun ma ko yuruguyurugu de tun bɛ yen Modibo Keyita yɛrɛ ka kuma ta ka kan da mɔgɔw ye k'a fɔ u k'u kɔlɔsi sen na n'i minɛ dɛ i bɛ bila ka taa cɛncɛn kan de i bɛ baara kɛ walasa ka jamana ka wari segin a ma Musa tile la n ko Sabena baara kɛra yan Sabena ko affaire Sabena kunnasigiden min tun nana n'a tun bɛ nafolo ko kunna n'o ye Sumana Sakɔ ye mɔgɔw tun tɛ ka se ka sara jamana kɔnɔ ko wari tɛ yen nka ale ye fɛɛrɛ kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ sara bɛ kɛ yanni kalo ka sa n ko de ko sanu dɔ tun bɛ taa yuruguyurugu sira fɛ a y'o jateminɛ k'o sɛgɛsɛgɛ ko tɛ wuli n ko a ka baarabila sababu bɔra o la a bɛ se ka fɔ ko maa tɛ siran ka yuruguyurugu kɛ o la o jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kana fɔ ko kana sigi mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko mɔgɔw tiɲɛna a bɛ tan nka a tun ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ ka se ka mɔgɔw sara o de ko pankulu masina in a bɛ to ka jamana sanu sonya ka taa n'a ye k'a tɛ wuli n ko ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛmɔgɔw ni fɛnw minnu tun bɛ ko la n ko kɛlɛ bɔra yen de o tuma ka kɔrɔlenko yɛlɛma kɛ mana ye o de ka ca an ka jamana kɔnɔ yewa tuma bɛɛ an bɛ an sinsin k'a fɔ ni de tun kɛra hali fɔlɔ maaw ma tilen u yɛrɛ ma fɔlɔ an ka taabolo la siraw de tun bɛ yen n'i y'o kɛ ɲangili bɛ kɛ i b'a sɔrɔ hali dutigi tun bɛ kari k'a fɔ den bɛna ale tana tiɲɛ dugu kɔnɔ n'a y'o kɛ nin ko b'a sɔrɔ i ye min fɔ dɔrɔn jamana maratigiw de ka kɛ misali ye an ka kunnasigiden fɔlɔ min yɛrɛ bɛ yan ba jɔyɔrɔ la bi u ka kɛlɛ la a ka kuma fɔlɔ dɔw kɛra ko u bɛna marako min kɛ n'o ye gouvernance ye a bɛ kɛ ladegitaya de ye exemplarité o de fɔra o rupture ko min tun bɛ ka kɔrɔ ko o kɛlɛ nka ale yɛrɛ ka baara a yɛrɛ danamɔgɔba dɔ bɛ a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ dɔn Abdelkader Mayiga o yɛrɛ bɔra kɔsa in na k'a yira an balimakɛ y'a yira sisan k'a fɔ fanga kɔnɔ mɔgɔ ka sɔrɔ min ye baara kɛ ka tila ka minɛ o fanga kelen tile la hali n'a yɛrɛ tila k'a yɛrɛ k'a fɔ a kɛra IBK tile la o mɔgɔ kelen bɔra k'a fɔ ko dɔ bɛ jɔyɔrɔ dɔ la bi Mali marabolo kɔnɔ n'o y'a gouvernement ye k'a na man kan ka da kan yɔrɔ e hakili bila kunnafoni siraw y'a yira ko dɔ tun bɛ farimakolo fari ɲɛnajɛ sport ko o ko tun bɛ dɔ bolo ko a tɔgɔ bɛ ko dɔw la kunnafonilaw m'a fɔ wa k'a fɔra k'a bɛ k'a sara ji jukɔrɔ wa ko a tigi bɛ a sara nka kiti kunnasigiden m'a fɔ k'o t'a la ko k'a fɔ hali n'i minɛna ko n'i y'a wari sara k'i bɛ minɛ de ka kiiri yɛrɛ sɔsɔ b'a ko la wa bon komi a fɔra ko ni min kɔni jɛlen dɔ kɔni bɛ bisiga a tɔgɔ kunnafonidilaw y'a yira ko nin fɔra nka ale bɛ a jɔyɔrɔ la halisa o ye misali ye wa o tuma diɲɛ yɔrɔ si mɔgɔw tɛ kelen u yɛrɛ ma n'i y'a ye ni faamaw bɛ taa yɔrɔ la lakanabaaw bɛ jɔ ka sira tigɛ n'o tɛ jamanaden caman bɛ k'u yɛrɛ ɲini u bɛ so cogo min na ala de bɛ ɲuman se o nka ni faama bɛ na n ko sira bɛ tigɛ mun na mɔgɔ dɔ kana ko las'a ma bon ale ye jamana ka maaba de ye n'o tɛ ni mɔgɔw tun bɛ to fanga tun bɛ to yen ten
ka taa i n'a fɔ jama dɔw la a bɛ kɛ o nka a man ca de adamadenw tɛ ɲa cogo si u yɛrɛ ma fo sira de o ka de y'a yira to siraw de bɛ taa wa e de ko k'i bɛna yuruguyurugu kɛlɛ n'i bɛna kɛlɛ n'i bɛna nin sira dɔ de ye sira min b'a to hali n'a ma ban pewu a bɛ dɔgɔya mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran k'a fɔ n'i ye nin kɛ tan bɔn n ko n'i ye mɔgɔw bɛ ko kɛ n ko a kolokololen don de a fɔra ko kɛlɛminɛnw sanna mɔgɔw ma nisɔndiya k'an ɲɔgɔn ma kɛ yan faamaw yɛrɛ ma u yɛrɛ ma jamu don yan ɔ jamadenw m'o san n ko faamaw de m'a sara ta u yɛrɛ yan u m'a dɔn ko o ye u ka kɛta ye yan o tuma kow ka nɔgɔn n'o tɛ hali kɔsan na an y'a mɛn ko sisikulu cakɛda n'o ye terrain nɛgɛsira o kuma la an y'a mɛn k'a fɔ ko o baarakɛlaw olu bɛ don sɛbɛnw feereli min kɛ yurugurugu la k'u bɛ tigew ta ka Asimi yɛrɛ président yɛrɛ y'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ yurugurugu bɛ ka kɛlɛ jamana min kɔnɔ o tɛ kuma kura ye Jalo a bɛ feere siɲɛ dɔ min na ACC tile la nin kuma kelen de fɔra k'an y'a feere ko duga de y'a to k'an y'a feere n'o ye i filɛ ka wale min fɔ ta yurugurugu in k'o tɛ k'a man d'an ye a ma di kɛn yɛrɛ ye o ma o y'a to a ɲɛna min yɛrɛ tun b'a kunna o yɛrɛ tila ka bɔ k'a fɔ k'a kɛ ten an k'o kɛ sisikulu ye jɔli min kɛ sisan o de y'a binna de o a ma bin de sira kan wa a ma bin de gɛrɛgɛrɛ accident de ma kɛ yan o kɔfɛ a wulila o ye yurugurugu nɔ ye yan a fɔra ko bɛ se ka k'u kɛcogo la sisan ko fanga kɛlen bɛ ka sira dɔ ta sira min b'a to bi i yɛrɛ b'a dɔn n'i ye nin ko kɛ i b'i yɛrɛ ɲini don ni bi cɛ min tun bɛ fɔ Mali la ka kɔrɔ ko ni sɛgɛsɛgɛli ko n'a dayɛlɛla k'a tɛ datugu kunnafonilaw b'o fɔ ka caya o k'o ye kɔrɔlen ko o dabila la o don ni bi cɛ sisikulu binnen jamana ye layidu ta ko a bɛna lawuli ko kura o ma don sɛbɛnw feereli ma a to a dɛsɛlen bɛ ka wuli dɛ a binna de jamana de ma se k'a dilan sisan tuguni ka wuli k'a jɔ n'o tɛ ni kabi fangakɔrɔw tile a bɛ fɔ ko karisaw bɛ don sɛbɛn feere yurugurugu la sisan n y'a tila fɛɛrɛ kan ka tigɛ min b'a to e t'a sɔrɔ yɛrɛ kuma tɛ i k'a feere yurugurugu la wala ka mɔgɔw bila jamana ye wari min don a la sen an y'a mɛn cogo min na walasa a ka wuli a dun wulilen fɛnɛ a fisayara yɔrɔ mɔgɔw ma jɔda caman bɛ yen n'o dayɛlɛla n'o ye gariw ye sisan ne hakili la n'i ye nafolo don fɛn na mara ye jumɛn ko mara ye ɲɛsigi de ye komi kɔrɔlen a bɛ fɔ de ko ninnu de b'a bin ninnu ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw de b'a bin e bɛ fɛɛrɛ tigɛ sisan kɛ baarakɛyɔrɔ mɔgɔ de t'a kunna ye wa min b'a kunna o tɛ jamana de tɔgɔ la wa o tuma ale ka baara kɛra jumɛn ye minnu bɛ nin yurugurugu ninnu kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw t'a bolo contrôleur t'a bolo wa o tuma ni olu bɛɛ y'u jɔ n'olu m'u jɔ o jɔyɔrɔ la fanga de bɛ olu ɲangi sisan kɛ o tɛ yan o tuma a ka fɛn yɔrɔ min na a bɛ kari ye de o de ye ko ye taabolo ye. a faamuna sisan an bɛ maaw lamɛn minnu bɛ ka jama ko de lajɛ sisan ani minnu bɛ k'an lamɛn arajo sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso ani Canal Plus ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la an layɛlen don yen nɔ jama ko de an b'a dɔn k'a fɔ bi a ma jamukan kɔni daminɛ waati la su taara kosɛbɛ min ye yuruguyurugu kɛlɛli ye an bɛ ka kuma o de ka bi furanjɛla fanga ani yuruguyurugu kɛlɛli o kuma na Musa an bɛ nɛgɛjuru sira labila 65 50 50 65 65 50 50 mɔgɔ b'an kɔ an b'o tigi bisimila allo. Allo Amadu Jalo Ansu. Ansu kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi. I b'an wele ka bɔ min? Ka wele ka bɔ Kɔni. Kɔni Barayi. Oui. I bisimila. I b'i fo ka i ka invité bɛɛ lajɛlen fo. Diyara n ye. Bon Jalo aw bɛ babu min kan bi n'o ye yuruguyurugu ko ye. Ne yɛrɛ bɛ ɲininkali min kɛ fɔlɔ o tuma na Mali ko la maliyɛnw baarakɛlaw jamana ka baarakɛlaw sara de ka dɔgɔ n'u b'u bila nin waleya ninnu na wa walima mun de don parce que n'i ye fan o fan lajɛ i b'a sɔrɔ yuruguyurugu kuma de bɛ yen bon hali an bɛ fanga min na nin sisan ni fanga bɛ k'a fɔ ko u bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ n'an y'a ye nin wagati laban in na mɔgɔ caman minɛlen don mais hali sini yuruguyurugu bɛ ka continuer ka kɛ jamana fan caman fɛ n'i ye président ka kuma dɔ lamɛn kuma minnu kɛra n'a ma mɛn yɛrɛ a y'a fɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu n'i ye mɔgɔ ye waleya la k'i ka ni dalu b'i bolo donc k'i ka gafe kɛ ka taa di ale yɛrɛ ma bon est ce que o ye solution de ye wa munna fanga tɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka se k'a ka baarakɛda bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka lakɔlɔsi bonya yɔrɔw la
parce que hali an y'a ye Diallo recrutement min kɛra laban in na ni a jaabiw ma bɔ fɔlɔ yɛrɛ k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw magoɲa sɛbɛnw n'o ye recrutement tɛ ka kɛ sɛbɛn minnu kɔ ka taa fɔ ko ɲɔgɔnna wari bɛ ta ka don o la garantie civile fara fɛn caman caman kan k'a fɔ ko wari bɛ ka don a ka bon hakili ma Diallo o kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ bon jamana marabagaw yɛrɛ fana b'a kalama n'i y'u ɲininka u b'a fɔ ko awɔ ko a bɛ kɛ parce que Asimi yɛrɛ ka kuma la a ko ko n'i taara o baarakɛyɔrɔ ninnu na u b'a f'i ye k'a fɔ k'a tɛ yen pour que ka e yɛrɛ ka yuruguyurugu sira don e kɔrɔ donc hali n'u m'e bila a la e bɛ obligé k'a fɔ donc n'a y'a di an bɛ nin di aw ma donc o ye fɛn de ye fɛn min bon an bɛ k'a ye u bɛ ka minɛ mɔgɔw bɛ ka minɛ don o don kiiri tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ kasobugu falen don kasobugu falen don o ma dogo mɔgɔ si la donc a bɛ ka yira fɔlɔ k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw ka dɔn ka se ka nin fɛɛrɛ kɛ est ce que nin ye yuruguyurugu kɛlɛli fɛɛrɛ de ye an bolo fɔlɔ wa ayiwa a faamuna voilà donc ko nin waati b'a nɔfɛ n b'i bila yan an b'i fo kosɛbɛ an b'i kɔnikaw bɛɛ fo an b'a fɔ i sɔ an bɛ nɛgɛjuru sira to a ka bila la 65 65 50 50 65 50 50 jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan allo allo ayiwa o tigi taara 65 65 50 50 65 50 allo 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 an su aba somɔgɔw ayiwa i b'an wele ka bɔ min n'o filɛ ka bɔ Bugoli Kayi mara la Kayi mara la bisimila i tɔgɔ ni jamu Juba Traoré Juba bisimila vraiment aw ka émission n b'a lamɛn na n bɛ Kayi mara la oui an tulo b'i la Juba voilà n ko aw ka émission n b'a lamɛn na d'accord an tulo b'i la oui je me réjouis au propos du professeur parce que a ye sujet dɔ fɔ pour que ka yuruguyurugu in kɛlɛ ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ solution kelen dɔrɔn don a y'a fɔ cogo min na an ka fɛɛrɛ kɛ dɔrɔn ka mɔgɔ ka décentraliser ka essayer ka mɔgɔw bila dugumala la u ka se ka enquête ɲɛnɛ duguma quoi n'o tɛ k'a to nin cogo la hali n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a ko k'a fɔ k'an ka mɔgɔw dénoncer an mana mɔgɔw dénoncer peut-être président la u bɛ laban to k'a yɛlɛma i yɛrɛ kan bamanankan na an yɛrɛ b'a fɔmaw bɛ ɲɔgɔn kɔ bila fɔmaw yɛrɛ b'a dɔn u bɛ se ka mɔgɔw décentraliser u bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ se ka na dugumala la ka na ɲɛɲini ka yuruguyurugu kɛlɛli ɲɛɲini cogo min na k'a las'u ma dugu o dugu bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ k'a recruter u bɛ se ka surveillance da fɛn dɔ kan donc ne kɔni yuruguyurugu a ka kɛlɛ ka ban ka di an bɛɛ lajɛlen ye ne ka foli b'aw ye a diyara an ye aw ka émission ala ka barika don a la ami an b'i fo kosɛbɛ an b'i kayikaw bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 65 jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan Joliba TV News ani radio Joliba sanfɛ allo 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 wa n balimakɛ i b'i kan kɔrɔta dɔɔni allo aya Musa nin kan an tɛ ka kumakan mɛn kosɛbɛ a taara 65 65 50 50 65 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kan allo allo somɔgɔw nba i b'an wele ka bɔ min n b'an wele ka bɔ Kabalabugu Seydou Samake ka bɔ min Kabalabugu ayiwa i tɔgɔ ni jamu i bisimila Seydou Samake Segu bisimila ne kɔni ka fɛla ye min ye yuruguyurugu kɛlɛli la wari o wari bɛ k'a bɛ fɛn u ka guichet dɔw dayɛlɛ wari bɛ sara yɔrɔ min na ni dossier bɛ minɛ yɔrɔ min na o kana kɛ kelen ye quoi donc n'i taara wari sɔrɔ u bɛ reçu d'i ma ni mago bɛ carte d'identité la i bɛ taa n'o reçu ye ni mago bɛ billet min na i bɛ taa n'o reçu ye voilà ne kɔni fɛ ne ka fɛla ye ayiwa e ta ye fɛɛrɛdi ye o faamuna an b'i fo an b'i Kabalabugukaw bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 jama ko di an b'ale de jamukan kɛnɛ kan allo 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 a bɛ sɔrɔ nin bɛ yɔrɔ jan dɛ Musa an tɛ maa wɛrɛ ɲini 65 65 50 50 65 allo allo Maritel ayiwa 65 65 50 50 65 50
jama ko di an b'ale jamukan kɛnɛ ka bi an ka babu ye yuruku kɛlɛli furanjɛla fanga in kɔnɔna la mɔgɔ bɛ wa allo n balimakɛ i ni su n balimakɛ a ni su ayiwa ale taara 65 65 50 50 65 50 50 allo nba i b'an wele ka bɔ min ayiwa Musa ni a ma ɲɛ an t'a a jɔ mɔgɔ bɛ yen allo fana taara waati taara su taara o kumana an ye maa minnu donna an gɛrɛjɛgɛ la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛna kumaso kɔnɔ ka kuma di an ka maa welelenw ma awa ka se k'u hakilila di ka kuma labanw fɔ Mukutari Si génération engagée ɲɛmaa ye awa minnu kumana i y'u lamɛn ani kumakan kuncɛ kuma jumɛn bɛ sɔrɔ e fɛ bi awa Mali yuruku ko surafɛn minɛ awa jamanadenw ta fan jamana ɲɛmɔgɔw ta fan i bɛ se k'a bɛɛ mɔ k'a kɛ kelen ye an ka jɛmukan kuncɛ n'o ye. Ok i ni ce kuma dilen ma ka foli bila minnu y'an wele u ye hakilina ɲumanw di o hakilina ninnu na n bɛ mun tɔmɔ yɛrɛ k'a fɔ ko o ye hakilina ɲumanba ye parce que o kɛra an ka document dɔw la n'o ye passeport ye a bɛ fɔ i ka taa wari sara reçu bɛ d'i ma i bɛ taa ka taa o kelen ɲɛnen don dɛ voilà o kelen ɲɛnen don n'u sera k'o kɛ fana tɔw la carte d'identité ni fɛn fɛ ko jamana de kan k'a d'i ma wari kan ka sara la o b'a to wari tɛ to mɔgɔw yɛrɛ bolo quoi o bɛ caman bɔ a ko la parce que n'i y'a mɛn i bɛ namara kɛ wari i ye wari de tɛmɛtɔ ye donc vraiment o tigi n b'a fo kosɛbɛ a ka hakilina dili la k'a fɔ fana ko bon ne kɔni hakili la vraiment misaliya kan ka bɔ ɲɛmɔgɔw de la pour que a ka dabila an yɛrɛ kan k'an yɛrɛ ɲininka an jɔyɔrɔ ye mun ye o ye tiɲɛ ye mais ni ɲɛmɔgɔw ye misaliya ɲuman di a bɛ nɔgɔya ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kana kɛ degun ye yuruguyurugu kɛlɛli sira la parce que tuma dɔw la i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ minɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ taa u bɛ intervention kɛ u bɛ bila an caman y'o kɛ hali an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ minɛ yɔrɔ dɔ la hali n'i ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye souvent i b'a ye i ka mɔgɔ dɔw bɛ minɛ polisi la ou bien yɔrɔ dɔ la a ye fɛn dɔ kɛ a man kan mun kɛ président kɔni ye kumana o ko in na kosɛbɛ voilà n bɛna da mɔgɔw de la voilà n bɛna da mɔgɔw de la c'est pour que an yɛrɛ ka sɔn k'a fɔ ko y a pas deux niveaux an ka kɛ kelen sariya de bɛ mɔgɔw sanfɛ mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ donc deliliw ni kuma ɲumanw ka taa ka kuma mɔgɔ fɛ pour que ka mɔgɔw bɔ sariya bolo parce que i bɛ nin jɔyɔrɔ la u ka jugu kojugu parce que u b'a jira kiiritigɛlaw yɛrɛ fana b'a fɔ ko vraiment ɲɛmɔgɔ ye nin fɔ donc an fana tɛna effort kɛ tuguni donc président y'a fɔ bɛɛ ɲɛnɛ bɛɛ y'a mɛn ko hali ale yɛrɛ somɔgɔ dɔ minɛna n t'a dɔn a ko k'a nièce de wa ou bien mun ka o minɛna u nana o kuma fɔ a ye ale ko k'u ka baara kɛ donc n'o misaliya sugu tora k'a fɔ ko fama kɛrɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ ma to donc mɔgɔ si tɛna to donc mɔgɔw k'o faamu k'a fɔ ko sariya ka girin ni adamaden de kan k'i majigin ka sariya bonya n'o o dɔnna ko n'i ye mun kɛ i bɛ ɲangili n'i ye sariya sɔsɔ i bɛ ɲangili ni mɔgɔw y'o faamu a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲɛ an yɛrɛ ka sɔn ka bɔ arrangement na o de jamana in cɛ an bɛ arrangement de kɛ tant que bɛɛ b'i ta sɔrɔ jamana tɛ fɛn sɔrɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ o y'a bɛɛ ɲɛnabɔlen ye donc ne bɛ arrangement kɛ pour que n ka dɔ sɔrɔ tant que ne bɛ dɔ sɔrɔ c'est pas un problème jamana ka ci ne ka sira t'a la o de kan ka dabila fɛɛrɛw ka tigɛ n'u bɛ missionnaires ci u k'o ci u ka taa visite surprise kɛ yɔrɔw la o ka ɲi c'est une très bonne idée aussi o fana ka ɲi mais tant que an yɛrɛ ma sɔn a ma a bɛ gɛlɛya quoi hali minnu bɛ taa visite la n'olu fana ma sɔn a ma k'u bɛ taa ka taa nin kɛlɛ an ɲɛ b'a la inspection caman bɛ kɛ yɔrɔw la mais on voit comment ça se termine donc voilà a caman bɛ laban arrangement de la f'an ka arrangement in de dabila an ka bila an kunna a kɔlɔlɔ bɛ se ka ta kɛ mun
an bɛ ka mun vécu EDM ko in na a kɔlɔlɔ bɛ se ka taa k'o ye sini a bɛ se ka kɛ an tɛ se ka furakɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ sini a bɛ se ka kɛ an denw tɛ se ka taa ekɔli la parce que wari tɛ yen ka enseignants sara sini a bɛ se ka kɛ an ka jamana tɛ se ka wari sɔrɔ parce que ko bɛɛ gɛlɛyalen don an tɛ se ka juru ta an tɛ se ka foyi kɛ parce que an ka dunkojuguya cayara an ka jamana kɔnɔ fonctionnaires tɛ se ka sara o de y'a conséquence ye o donc pour que an k'o kɛlɛ il faut que an yɛrɛ ka wuli k'an jɔ bɛɛ ka kɛ a kɛlɛbaga ye a kana kɛ kiritigɛlaw dɔrɔn ye an yɛrɛ k'an cɛsiri n'an ye mun ye an k'o fɔ n'a dalu b'an bolo mais par contre quand le président dit que il faut que ni mɔgɔ min ye bɔra mun kalama k'an k'a bila ka taa a ka misaliya ɲini a la k'a bila ka taa d'ale ma pour moi a man ka se fo niveau la n'i y'a sɔrɔ o niveau la dɔrɔn c'est à dire que ale yɛrɛ ma da kosɛbɛ a ka baarakɛlaw la c'est à dire que baarakɛla a yɛrɛ b'a dɔn ko problème bɛ yen kiritigɛlaw fan fɛ ou bien problème bɛ yen minnu ka baara ye ka kow ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka misaliyaw ɲini a la ka a kow trancher donc pour moi a kan ka u responsabiliser u k'u ka baara kɛ ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ de ye ko bɛɛ man ka sa ale ma ale b'an ka fana da man ka don ko bɛɛ la cakɛdaw sigilen bɛ u ka baara ye o de ye u k'a baara kɛ wa u k'a dɔn fana n'u m'a baara kɛ a kɛcogo la olu fana ka ɲangi sariya bɛ o de kama si ma fisa ni si ye donc vraiment an ka hakili t'o la ka foli bila génération engagée mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma foli bila ko débatteurs ma vraiment ne yɛrɛ ye hakilina caman sɔrɔ an ka nin babu in na ka aw Joliba TV baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye an bɛ waati min na bi an ka bɛn an ka muɲu jamana tɛ dilan nɔgɔya la jamana bɛ dilan gɛlɛya de kɔfɛ vraiment an ka hakili to jamana la an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'a kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna la an kana fitinɛ ta ka ɲɛsin jamana ma an bɛ gɛlɛya min na bi ala ka an bɔ a la ala ka jamana basigi ala ka na ni bɛn ni kɛlɛya ye maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ amina Muktar an b'i fɔ o la Mariam Jama Sanogo i ye maaw lamɛn minnu y'u ka hakilila di dɔw ye farankaw kɛ i bɛ se ka mun fana fara u ta kan ani fɛɛrɛ jɔnjɔn jumɛn bɛ bi Mali aw minnu bɛ société civile la jamana sɔrɔ bɛ se ka basigi jamanadenw bɛ se ka u ka nafaw sɔrɔ gɛlɛya in a ka dɔ ka se ka bɔ a la yuruguyurugu sira fɛ minnu ye weleli kɛ sisan dɔ ko ka contrôle interne ko o ye fɛɛrɛ ye mun bɛ se ka to yuruguyurugu kun bɛ se ka bɛn i b'a fɔ cakɛdaw la contrôle interne ninnu bɛ yen nɔ nka nɔ de tɛ yen donc pour dire que an sera wagati dɔ de ma il faut que yuruguyurugu kɛlɛli a résultat ka ye komi a y'a fɔ fo kɛwale ninnu nɔ de ka ye structure bɛ yen nɔ organisation de la société civile bɛ yen nɔ réforme juridique ni judiciaire bɛ ka kɛ mais fo nɔ de ka ye k'a ye k'a fɔ yuruguyurugu a bɛ ka kɛlɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la donc an sera o wagati on a vraiment besoin de résultats concrets yuruguyurugu kɛlɛli hokumu kɔnɔna na et puis jamanadenw ani anw ne jamanadenw ye fo an k'a dɔn k'a fɔ ko anw nɔ belebele bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la yuruguyurugu kɛlɛli c'est à dire intégrité n'an ye n t'a dɔn n bɛ intégrité in traduit cogo min na bamanankan na tilennenya tɛ kɛ sɛgɛn dɔ kɔ n bɛ exemple kelen ta teliya la sirada la polisi i lajɔ sisan nɔ i bɛ infraction na i kan ka wari dɔ sara a bɛ reçu de d'i ma ou bien quittance de d'i ma i bɛ wari in sara o b'a jira wari in a bɛ taga jamana wagaden kɔnɔ yan'a k'o kɛ a ye gɛrɛ ɲɔgɔn na kɛ k'a da yir'i la k'a fɔ i bɛ se ka 400 sara i bɛ se ka 600 sara walasa i bɛ taa joona n'o tɛ i bɛ taga GMS la voilà e peresebagatɔ e bɛ ala minɛ k'o 400 di ko e pereselen don 400 polisi b'a minɛ a b'a bila a kunna jamana ka mun b'a la intérêt public préservelen bɛ min a y'a bila a kunna a y'a kɛ a yɛrɛ de mako ye a y'a yɛrɛ de mako dilan mais a bilala baara min na a m'o kɛ donc e peresebagatɔ de e y'o kɛ ne fɛ i ka temps ta
i ye jamanaden e ye jamanaden i jɔyɔrɔ ye mun ye nin wagati ni problème sugu kɔnɔ sisan nɔ i ka kɛwale kɛ mun b'a to i b'a dɔn cɔ i bɛna wari min bɔ a bɛ taa jamana wagande de kɔnɔ o ye jamanaden jɔyɔrɔ ye donc il faut que an ka presse in dabila kuma dɔw la an yɛrɛ b'a ye c'est vrai le système est corrompu mais an yɛrɛ b'a ye an bɛ ka ko min kɛ ta yuruguyurugu de don mais an b'a kɛ kuma dɔw an t'a jate an b'a fɔ an presselen don il faut que an ka conscience sɔrɔ sisan nɔ an yɛrɛ k'o dabila donc jamanadenw fɛnɛ il faut que u k'u sen don yuruguyurugu kɛlɛli la ni kɛwalew ye c'est vrai jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u seko kɛ mais c'est dans les deux sens anw yɛrɛ kan ka an sen don a la en tant que citoyen donc jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ bɛ minnu kɛ olu mana fara ɲɔgɔn kan la caman bɛ bɔ a yuruguyurugu ko la donc ne bɛ se k'o de fɔ n ka foli b'aw ye tuguni donc n'an y'an wele kuma o kuma ka na yuruguyurugu kuma fɔ an bɛ na ni Ala sɔnna ma. O diyara n ye kojugu. Usumani Kulubali an bɛ kuma laban ni e ye i ye maaw lamɛn. N'Ala sɔnna awɔ yuruguyurugu ko in awɔ bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka y'a la cogo di k'a kɛlɛ. awɔ n bɛ min fara an balimaw ta kan o ye jamanaden bɛɛ jɔyɔrɔ ka kan la bon jamanaden ɲuman bɛɛ kan ka bolomafara di jamana jɔli la kɛwale ɲuman ye o dɔ ye nka minnu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o ye jamanatigiw de ye mɔgɔ mɔgɔ yanni a kana jɔyɔrɔba la jamana kɔnɔ a bɔra jamanadenya gansanya de la fɔlɔ a fana kun mago bɛ se cakɛda ninnu ma i n'a fɔ jamanadenw mago sanga bi min bɛ a b'a dɔn a ma se o ma tɔnsigi minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw ka tɔnsigi yɔrɔw ka mɔgɔ bila ka taa yen k'a dɔn ko karisa ye nin fɔ n k'o bɛ kɛ o tɛ kɛ yan o bɛ kɛ ka mɔgɔtigi ta faamaw b'o kɛ o karisa ye nin kɛ k'a dɔn tɔnsigi yɔrɔ la ninnu ni fanga kun tilenna ye cogo dɔ o bɛ kɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ la o tɛ ka jamana lakɔlɔsi yan yɔrɔ ninnu ka tɔnsigi yɔrɔ in kuma jumɛnw fɔra yen kuma min fanga b'a fɛ ka wale min labara jamana kɔnɔ a mɔgɔw kun tilenna yen o bɛ kɛ o bɛ kɛ cogo min na ni fanga jɔra a kan ko jamanadenw ka se ka lafiɲɛ u ka u magoɲɛyɔrɔw la jamana ka foroba cakɛdaw la bigo ma jɔ ni ne ma fili min bɛ jamana ka gindo kunnafoniw ɲɛɲini na bi ale tun bɛ lakana kunnasigidenya la furancɛla fanga daminɛ a kun mankutura kosɛbɛ ko bawo a delila k'a dogo k'a yɛrɛ kɛ maa gansan ye ka taa sirada la o senfɛ a ye dugukɔlɔsila dɔ ye n'o ye polisi dɔ ye ka mɔgɔ dɔ ka jamanaden gansan dɔ k'a tɔɲɔ ni yurugu sira ye ni ma fila ɲɔgɔn fila bɛɛ kɛra a fɛnw kɛra o kɛra o tuma o se bɛɛ bɛ jamana ye ka a ma se hali jamanadenw yɛrɛ ka k'olu de ka wuli ka lasew kɛ o b'a tɔ dafa bi kɛlaw bɛ yen ko mɔgɔ dɔw minɛna k'u ye kuma dɔw fɔ mɔgɔ t'a dɔn olu minɛna cogo min na u kelen ka gundula kumaw tun tɛ yan a ma labɔ wa o se bɛ jamana jumɛn a se b'a ye jango cakɛdaw ta tɛ dogo yɛrɛ a cakɛda masina in bɛ yen fɛ u bɛ to ka nin kɛ jamanadenw na u kɛlen bɛ ka cakɛda k'u yɛrɛ ta ye fɛn bɛɛ bɛ kɛ fo sariya o tuma min ka gɛlɛn dɔrɔn kɛwale ni kuma ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de fana danbe kuma min fɔra dɛ o de kuma fana jɔyɔrɔba de bɛ danbe la an kun fɛ yan kɛwale ni kuma ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn a ka ca Ala fɛ laɲini a bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye o tuma k'i fo k'i baraɲɔgɔn bɛɛ fo k'an barokɛ ɲɔgɔn fo Ala k'an bɛn a ɲɛ wɛrɛ ma ka lamɛnbagaw yɛrɛ welekɛlaw fo ka fara n yɛrɛ balima yɛrɛ dɔnkulu mɔgɔw bɛɛ kan o lamɛnli la an b'u fo nin kɛnɛ in kan Usumani Kulubali k'i fo kosɛbɛ e ye lakɔli karamɔgɔ ye ɲininikɛla ye ka Muktar Si fo ale ye jɛkulu Génération Engagée olu ka ɲɛmɔgɔ don min ye Mariam Jama Sanogo communauté de pratique en matière de lutte contre la corruption ale b'olu fana ka ɲɛmɔgɔya la olu de tun b'an bolo bi an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kan min ye yurukuyuruku ni waati in na a kɛlɛli kuma bɛ senna sariyatigiw wulilen bɛ k'u jɔ kosɛbɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranko n'o ye EDM ye awa o de kɛlen bɛ ka a daba yɛrɛ bɛ wele bi o de y'a to an ye jɛmukan sigi a kan walasa ka se ka hakililaw di a kan ne hakili la faamuya caman kɛra baro ninnu na minnu ye weleli kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn o kuma baara taabolo bi kumaso kɔnɔ ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo Musa Sanogo bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamini Kulubali Murulayi Ture ka taa se Salimata Wederago olu de bɛ ka an bila fiɲɛ fɛ télévision sanfɛla la radio Joliba ale fana lamɛnlen don ni waati na Canal Plus ka 589 Segu an lamɛnlen don yen nɔ min ye Sikasokaw fana fɛ an lamɛnlen don ka fara bɔlɔlɔ kanamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan jamukan in segin bɛ k'a kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 waatiw la kari fana segin bɛ k'a kan nɛgɛ kanɲɛ 10 nin kun ye Jamakodi tako 130 de ye ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ baabu wɛrɛw k'o sigi aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ